masa me polisi mali muso bela jelen ma an baduru tɔgɔla n'an ye mali muso bela jelen fo an baduru tɔgɔla an bɛ foli kɛnɛkɛnɛ k'a se faut que ça change dugutigi bulon ni yirimakɔrɔmɔgɔ bela jelen ma jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan sa majesté le grand sac sa bɛ foli belebele s'a ma o tuma labɛnw bɛ sen na yaasa teliya la don n'a nataw la a yɛrɛ ka to ka na kuma na jamanadenw k'u bɔ ɲɛnafin komi a tun b'a kɛ cogo min na u ka kɔrɔ n b'a ɲini ala fɛ ala k'u dɔ yira an na teliya la ala k'u dɔ yira an na kunnawolo ani bonya ani sankɔrɔta kɔnɔna na o bɔlen kɔfɛ sunkalo kɔni tile dati tile sumali man di mɔgɔ caman ye ten sa mais an bɛ se k'a fɔ a ye kalo kelen sɔrɔ parce que sunkalo kɔni sini y'a kalo kelen parce que ale kelen kalo saba de b'a kɔnɔ tile tan o tile tan a bɛ bɛn kalo kelen jate ma parce que kugulakaw bɛ sun ketalakaw bɛ sun a dɔ la sun gɛlɛya ma olu yɛrɛ kɔni bolo ko sunkalo kelen kalo kɔnɔntɔn n bɛ tile kalo saba de o b'a mɛn ko kalo saba de donc ko bi ye sunkalo tile kɔnɔntɔn ye kɔnɔntɔn sɔrɔla ko min na an bɛ se k'a fɔ ko dɔ kɛra o ko la o siratigɛ la hali bi sunkalo timako ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma baara in ye jamajɛ baara ye yakuba mamutu jara ale bɛ k'a ta k'a bila bɔlɔlɔ sira kan jije wara ale bɛ k'a kuru k'a bila fiɲɛ kan yaasa aw k'a sɔrɔ an sigiyɔrɔ la o la wagadugu senikɛ demba dukure o ni alifa kulubali bi olu b'an bolo kɔrɔ alifa kulubali mun ma segin bila kɛrɛfɛ mɛ segin kɔnɔ boli kɔni tɛ an tɛ politigiw ye an dɔnnen tɛ ni politigiya ye ni siyɛna a bɛna yɛrɛ di yan su tugun i bɛ n ba kungoba dɔn dɔn su ma ko fɔlɔ i bɛ n ba kungoba dɔn n ma kungoba n y'a tɔgɔ bɛ n t'a dɔn i bɛ biɲɛjugu dɔn n tɛ biɲɛjugu dɔn i bɛ ɲangolon dɔn ayi n ye nin bɛɛ tɔgɔ mɛn de i tɛ nin dɔn n tɛ nin si dɔn mais sɛgɛ yɛrɛ bɛ fɛn ninnu dɔn cogo min yɛrɛ ah ale bɛ tila k'a fɔ ko kulubalakaw t'a dɔn kulubalaka minnu t'a dɔn olu t'a tɔgɔ dɔn wala e ti fɛn min dɔn yɔrɔ o kuma ka ca dɛ ale dun b'a woloma k'a bɔ ɲɔgɔn na tɔgɔ ninnu yɛrɛ n'i ko ne ka segin o kan ne tɛ se ɔhɔn donc a bɛ se ka dɔ de fɔ an ɲɛna sisan a y'u dɔn cogo min na a n'a ko bɛ ɲami ma bɛɛ ka bolo dɔnnen don mali kɔnɔ yan i m'a mɛn ko kusuru kasine ani kasinɛka n y'o fana mɛn jɔnni ka bolo don an t'aw tɛ boli ye bolo ko in kɔni an bolo ye jeliw ka baara mali kan mabali mali don an y'a kɛw de ye fasada wali n'i y'a mɛn ko kusuru kasine ani kasinɛka ni bolo de ye n'i y'a mɛn ko biɲɛjugu n'i y'a mɛn ko ɲangolo ani baramakolo n'i y'a mɛn ko yirini kɔ ale b'a bɛɛ tɔgɔ dɔn karamɔgɔkɛ mali de tɛ mali de don n bɛɛ de mali ye wagadu senikɛ demba dukure bi ye lɛfɛ de ye lɛfɛ min n'an y'a sigi k'a kɛ lɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye folikan jumɛn b'i bolo ka don kɔnɔ kɔnɔ honorable Siriu Kuyate an b'i fo ka lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo radio baarakɛlaw don Amidu Jallo an b'a fɔ ka tanu ka Amidu Jara fo ani an balimamuso Fatumata Jakite an tɛ ɲinɛ dɛ an ye kibaruya dumanba dɔ de sɔrɔ ka b'i yɛrɛ yɔrɔ min bɛ tali kɛ sa majesté le grand saxe Mahamadu Jaje Sakɔ nin kunnafoni nin diyara mɔgɔw ye dɛ k'a fɔ Mahamadu Jaje Sakɔ don nataw la a yɛrɛ na segin ka na jamanadenw baro k'a fɔ e na fɛn fɔ i ka lamɛnnikɛ jama ye nin sunkalo in kɔnɔ min bɛ diya u ye ka tɛmɛ nin kan ne ma da o la donc an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka nana ɲuman ye ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ an bɛ ala deli a ye hali bi kɛnɛya ye ala ta ye ala ka kɛnɛya di an n'a bɛɛ lajɛlen ma honorable Siriu Kuyate nin y'an dɔnkan ye sunkalo ba jɛnɛ ka lɛfɛ mais k'a ja ka sankɔrɔta o ye ka lɛfɛ jansa dɛ sinon sunkalo in na k'a bɔ ka kuma a ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ voilà nin y'an dɔnkan ye walikɛ dɔnkan jumɛn b'i bolo honorable an b'i fo sɔgɔmada in na ka foli kɛ ka se an lamɛnbagaw an'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka imamba fila bɛ yen imam Abdulayi Hayidara u bɛ dugawu la an ye fɔlɔ u bɛ dugawu la an ye u bɛ dugawu la an ye su ni tile imam Amidu Jara ba ka bɔ Dumazana an bɛ foli kɛ ka s'u ma la société Mabsar ba wulalen a n'a ka cɛdenw an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔna na
cabinet duché commissaire de justice Sori Ibrahim Traoré anaka cɛdenw Ibrahima Traoré ani Adama Traoré Ibrahim Daw an b'u fo ni kɛnɛ kɔnɔ Duda Fashion Bintu Jara k'u fo ko an ka kɛnɛ dayɛlɛnna kɛnɛ min n'an tɔgɔ an ko a ma ko Bajɛnɛ ka lɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don bi ka don o ko in kɔnɔna na honorable Sidiki. Jaa fɛ kɛnɛ dayɛlɛnna. Bajɛnɛ ka lɛfɛ kɛnɛ ma dayɛlɛ mais nin y'an donnen an ka studio kɔnɔ baara in an bɛna a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Foli ani tani an b'a kura ka se lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma lamɛnjɛkulu fɔlen kɔfɛ sa an b'a ɲini Amidu fɛ ale k'a bolo bɔ buteli ku kan e kuma ka an sɛnsɛn ka taa bila Bajɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ. Bɛɛ k'i miiri yaraja farafinna danbe la. Lɛfɛ ye fɛn kɔrɔba ye an fɛ yan Mande, fɛn barikaman don, sanuyɛlikɛlan don an fɛ yan Mande. An baw bɛ sumakisɛ woloma lɛfɛ de kɔnɔ ka kunkun n'a kisɛw bɔ ɲɔgɔn na ka ɲamaɲamaw lafili ni ka du sigida ani kabila bɛɛ lafa ni suman jɛlen ye. Suman lasanuyali kɔfɛ kɔrɔ wɛrɛ bɛ lɛfɛ la Mande mun ye maanifiya dilanni ye o de la Gale. Lɛfɛ kun bɛ bila dugutigi bulon dɔw kɔnɔ ka kɛ tilennenya ni jɛlenya taamasiyɛn ye ka jogo ni sɔn bɔ ɲɔgɔn na. Joyila Sangala Bajɛnɛ ka lɛfɛw ba Maminɛ Sanogo ka segere Madame Diko ka cɛrɛ ani Kayi Bajɛnɛba Lɔbɔ ka furanna ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an faso Maliba sanuyara. Toujours Sénégal femme ko Bajɛnɛ ye lɛfɛ min lɛfɛ saba ye ye kelen di Masi ma kelen b'e bolo kelen bɛ Kuyatɛ bolo n'a y'u kɛrɛmu ka ban k'a b'u di ba Maminɛ ma k'o k'u fiyɛ segere la n'ale tilala n'a y'a di Madame Diko ma k'u tɛntɛn ko Jɛnɛba Lɔbɔ k'a la o kɔ fura n'a kɔ jɛ o furanna tuma k'a k'a di Sénégal femme ma k'an b'u kɛ filen kɔnɔ k'u bugubugu a ɲama a n'a kunkun k'an b'u cɛ yɛrɛ na an bɛ t'u bila dandana dugu dana. Mamadou Diadje Sako, Sa Majesté le Grand Saxe a bɛna honorable Sidiki Kuyatɛ Mande sɛgɛ bisimila a ka bilon gafe jamukanw na RFM kumabon cɛsiri kɔnɔ bani kɔ Sangala Bajɛnɛ ka lɛfɛ la ka kibaruya fɛn fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ k'u fɛsɛfɛsɛ k'u sɛnsɛn k'u bugunatigɛ ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na ka an faso furan k'a jɛya ka misali jɛlenw di malidenw ma u k'u labaara ni ka ɲamaɲamaw bɔ a la k'o di Sidiki Alifa maaw ma u ka t'u lafili fo Dandugu. Sangalakaw ka Bajɛnɛ min ye lɛfɛ saba d'a ma k'an ka na n'a ye Kulukoro sira la cɛ fara muso ka denmisɛn makɔrɔba ni min ye jugu kunnaya ko ka a tigi da lɛfɛ la ni ɲuman b'a la maaw k'a ta ni juguman b'a la an k'o to tile na yen nɔ tile k'o ko jeni k'o ɲɛ jeni. Sa Majesté le Grand Saxe ani Sidiki Kuyatɛ Sangala Bajɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ a fɔ ka jamana in ko k'a jɛ RFM ka fara a cakɛɲɔgɔn rajow kan nin fana ye cogoya wɛrɛ ye arajo ko la. Kuma ɲuman di mɔgɔ min na an k'o fara an juguw kan ɲalikɛ kuma di maa min na olu de bɛ danbe bɔ anw na. Kubalikɛ Kuyatɛ. bi an bɛna kuma kiriko de kan kosɛbɛ. Yan'an k'an da don o la min bɛ e bolo bi an ka hakili jagabɔ kɛnɛ kan. Sɔgɔmada in na n'i ko k'an ka don an ka hakili jagabɔ kɔnɔ ne bɛ se ka dɔ de fɔ sinon honorable k'e to yan kuma in bakuruba ye ta de ye. E mɛ nakun ye jumɛn? An nakun ye baara in de. N'a bɛɛ kɛra ne ta ye e nakun ye jumɛn? Kan b'o de ma. Ayi a bɛɛ tɛ k'e ta ye o anw bɛ e de b'a bɛɛ dɔgɔmɔ anw ta ye anw bɛ kɛrɛfɛ ɲinɛmisɛnninw anw bɛ kɛrɛfɛ de. Hali bi e ma fɔ kogoju kɔrɔ suma in na. L'ambassadeur de yirinin kɔrɔ yirisumani kɔrɔ. Wari Senegal an bɛna hakili jagabɔ kɛ jumɛn? Honorable Sidiki Kuyatɛ an b'i fo ka segin ka Alifa yɛrɛ fo ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Honorable Sidiki Kuyatɛ an ka kɔlɔsili bɔra min kan n'an bɛ fɛ ka hakili jagabɔ k'o kan. Honorable Sidiki Kuyatɛ taji ko ta fan fɛ gasoil aran dɔɔni bɛ ka y'ale nɔfɛ an kun famana aran ma Bamako mais bi an ɲɛ b'a la gasoil ko aran a kun bɛ ka janya yɔrɔ dɔw ni yɔrɔ dɔw la dɛ donc o bɛ hakili jigi o b'an siran dɔɔni quoi n'a sɔrɔ an bɔra yɔrɔ min na an segintɔ tɛ yen quoi o bɛ hakili jagabɔ min bɛ se ka sɔrɔ o la ni y'an bilasira n'o ye Kuyatɛ. Wagadugu Soninke Demba Dukure an tɛmɛtɔ an bɛ ɲɔgɔn kari ka don ye. Yan'an bɛ se yen. Awɔ. An filɛ nin ye Bajɛnɛ ka lɛfɛ kuma an sigilen don o kunna. Kosɛbɛ.
ladala ni lamejekulu fɛ u ka lɛfɛ jansa awo kɛ parce que bita ye lɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de spécial lɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen juma sunkalo kɔnɔ sunkalo kɔnɔ lɛfɛ bi jansa fɛrɛtɛ min na 7908 36 34 79 dɔ kolon 8 36 34 awɔ ko lamɛnnikɛlaw k'u jija u ka ba jɛnɛ ka lɛfɛ ko jansa awɔ an y'a kanu ka fɔ lamɛjɛkuluw ka kɛ an dɛmɛbagaw galo ye walahi fɔlɔfɔlɔw ka sabu kɛ an bɛ fɛn minnu b'an da kɔnɔ yan awɔ ni min f'i ye ni n'i ɲɔgɔnna si kelen kelenninw tɛ jamana kɔnɔ muso bɛ den tɛ se ka sigi a kuma ninnu funteni na dɛ walahi a funteni ka bon sɔnni ma kosɛbɛ o kuma na an b'an sɛmɛnen to ala la walahi ka se ka den bɛrɛw olu tɔmɔ jamana in kɔnɔ yan ka sabu kɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ ala ye diɲɛ don o don da dɔ bɛ fatu walahi ala ye diɲɛ don o don da i bɛna ye k'a fɔ dɔ bɛ bange walahi ne de k'i ma awɔ n'i ye faso jɔlen ye kana siga la muso dɔ de bangera min den y'a jɔ nin ye tiɲɛ dɛ n'i ye faso cilen ye awɔ muso dɔ de bangera min den y'a ci Allahu akbar o kuma musow k'an b'u fo nin kɛnɛ in kan o la i bɛna ye awɔ dɔnkili bɛ da tɛgɛrɛ bɛ fɔ muso fɛn fɛn n'i ye bange kɛ awɔ denkunu don cɛ nisɔndiya don walahi mɛ n'an tun b'a dɔn a denw dɔw bɛna kɛ min ye diɲɛ dugukolo kɔ kan iya ne ma dala n'an tun t'a kɛ kasi dɔ ye a y'a dɔw kun tɔgɔ ti da n'i y'a dalen ye sabu u bɛna kɛ min ye o de kun ma dɔn o de ma dɔn n'o kun dɔnna depuis a don an kun bɛ dɔn ni tɛgɛrɛ bila k'an sigi ka kule den kunna tile k'a tɛrɛ man ɲi bolo fila d'an kuyatɛ walasa an bɛ ala deli awɔ olu den minnu caman bɛ jamana in kɔnɔ yan an senkɔrɔ an senkɔrɔ awɔ ni jeliw nan'u wele k'a fɔ ko senkɔrɔ jugu ni jeli ko ko senkɔrɔ jugu a b'u mabalima non a t'u mabalima a b'u sugu fɔ an ye cogo min na i b'o dɔn qualité a ko senkɔrɔ jugu ye wulukolon de don cɛ ko bondala kolon k'a ta ɲɛ b'a fɛ fa tiɲɛba honorable ye kuma jugu ye dɛ jugu ye wulukolon de ye bondala kolon senkɔrɔ jugu ye wulukolon de ye bondala kolon ale t'a ɲɛ b'a fɛ fa tiɲɛba ale daɲa yɛrɛ mɔgɔ min bɛna k'a ɲɛ a bɛ fanya ka kow kan a tiɲɛnikɛla a b'o ye a b'o to yen o b'a ka tiɲɛni kɛ Allahu akbar o kuma ala k'an kisi wagadugu seninge Aminata Bamba awɔ mais jamu dɔ delila ka fɔ a la yan dɛ Alpha fɛ an ma ɲinɛ dɛ Alpha ninnu Alpha ninnu ka bɔ a la sinon Alpha ye jamu dɔ fɔ ne tigi a la Kuyatɛ o la i sigi o sigi ni ɲɔgɔnna si kɛnɛ kɔnɔ cɛ bi dɔw kɛ ala k'i kisi ni jugu ninnu tɔɔrɔ ma arabana o de kama n k'i ma awɔ n'an bɛ nin baara ninnu kɛ a ye tɔmɔni kɛ bane Allahu akbar a ye tɔmɔni kɛ awɔ cɛ kamalen den tɛ se tɔmɔli la kɛlɛ ti diya i la Allahu akbar fo k'a tɔmɔ dɛ i bɛ tɔmɔni de k'a bɔ ɲɔgɔn na mago bɛ min na k'o ta mago tɛ min na ka tɛmɛ o la o lɛfɛ ka baara o de ba jɛnɛ ka lɛfɛ o kama a ka jansa dɛ a mɔlɔn ka bon awɔ o de kama an fɛnɛ sɔnna awɔ k'a dɔn ko maa minnu b'an na mɛ an tɛ dan d'u la dɛ walahi mɛ an bɛna u dan awɔ an k'u dan est-ce que Kuyatɛ Mandesɛgɛ b'a ta u dan dɛ k'u da dɔn donc bɛɛ ko tɛ a bɛ se ka kɛ bɛɛ ala yɛrɛ ma bɛɛ wele siga tɛ nin kuma in na a fɔ siga tɛ nin yɔrɔ la n'i sigira ka bɛɛ kɔnɔ non a ka ca la laɲini tɛ sɔrɔ a tɛ sabati et pendant den bɛrɛ minnu bɛ ka an ka welekan lamɛn awɔ ka sabu kɛ awɔ malikaw y'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko hali n'a sɔrɔ Kuyatɛ tɛ jeli ye ko jeli bɔnsɔn y'a di o sɔnna ma den bɛrɛw y'a dɔn walahi u y'a dɔn k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ n tɛ ɲamakala ye ko ɲamakala bɔnsɔn y'a di honorable min fɛ ka min da o kan sans que n k'i ka kuma tigɛ honorable Sidiki Kuyatɛ yɛrɛ kɛra sababu ye
jaliya yɛrɛ ye fɛn min yɛrɛ ye mɔgɔ caman ko dɔn ka mɔgɔw bɔ a fili la kɔnɔ honorable Sidiki Kuyate kɛra mɔgɔ de ye min kɛra sababu ye jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn ɲamakala yɛrɛ ye mun ye kawrolu ye jumɛn ye a ka kɛta ye jumɛn ye nin fɛrɛ kelen kun don an bolo dɛ awɔ an ka dɔnni kun tɛ ninnu kan kosɛbɛ mais depuis Manden Sɛgɛ nana k'i da don a la n'a bɛ kuma n'a b'a fɔ ko hali n'ale tɛ ŋara kɔni ye ko ŋara bɔnsɔn don u sɔrɔla k'a fɔ ko ja nin y'a bɔnsɔn ye o kuma n'a yɛrɛ yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ paniki bɛ sɔn ka wuli a kuma bɛ caya Kuyatɛ tɛmɛna ye Bon, pour que se ka fɔ k'i ye jeli ye o b'a sɔrɔ ko caman dafari la dɛ il suffit pas d'avoir les noms et les jamu la jamu a bɛ maanifin ka kɛwale de ko fɔ an fɛ yan nɔ a tɛ siya ko fɔ wale la kibaru n bɛ maa ka kɛwale de fɔ karamɔgɔkɛ yabo ne y'o f'i ye an ka maanifinya tacogo dɔ don o kama an b'a baro bɔ a ka dɔn k'a fɔ ko kunun nin tun bɛ yen n'o tɛ bi gɛlɛya ka girin an ka maanifinya ma m'o f'i ye dɛ ka girin a ma a tɛ s'a kɔrɔ Kuyatɛ hɔrɔn minnu bɛ yen tɛ se jeliya kɔrɔ hɔrɔn minnu bɛ yen o ye jumɛn an ka maanifinya an ka kɛ an ka maanifinya ye sa kɛ sinon maaw b'u yɛrɛ danbeya bɛ taga ni min ye ni i bɛ ɲamakala wele ka na ka n'i mabalima o sira de n bɛ fɛ k'o de o yɔrɔ de ɲɛfɔ sa kɛ wagadu sinikɛ Demba Dukure o siratigɛ la Kuyatɛ wele bilala cɛw ma ka wele bila musow ma jamana in den bɛrɛw de ko don lakikaw minnu dalen don a la k'an filɛ min kɔnɔ nin ye ko nin t'a ɲɛ ye wallahi minnu b'a dɔn ko nin y'an kundatɔ de ye san 15 kɛlɛ kan wallahi minnu b'a dɔn ko kɛlɛ in bɛ ka cɛmanninw ni musomanninw sekili tɔtɔ de ye bane minnu b'a dɔn ko kɛlɛ in bɛ ka na ni jamana in kɔnɔ yan dɛsɛ de ye a bɛ ka na ni kɔngɔ ye a bɛ ka na ni minɔgɔ ye a bɛ ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye olu minnu b'o dɔn an ko de ko olu k'u hakili to jamana na wallahi u ka sɔn ka mɔ ɲɔgɔn ma u ka ko to ɲɔgɔn ta la wallahi cɛw ka ɲɔgɔn minɛ Kuyatɛ yaasa u k'u disi kɛ tata ye ka don jamana ni lebu cɛ dɔn ni lebu cɛ quoi Kuyatɛ nin ye tiɲɛ dɛ wagadugudenw minnu bɛ k'an laminɛ awɔ ka kɛɲɛ ni minnu tɔgɔ cira an ma ka kɛɲɛ ni bi ye awɔ kɛ maa fila Musa Karambe o y'a ka yɛrɛwolo kariti ta wallahi Karambe k'a fɔ depuis a sigida la Musa Karambe awɔ ni Musa Terera Terera kɛ ne dɛmɛ tun bɛ yan sɔnni kɛ ɲani an y'a fɔ wagadu bi hakili jagabɔ kɛnɛ kan awɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ a bɛ bɔ malidenw da u bɛ min fɔ ko a kɛra an bɛɛ c'est à dire que ko a tiɲɛna an bɛɛ ɲɛna an bɛɛ sigilen ɲɛna kulubakɛ malidenw ko kuma kɔrɔ ye jumɛn san caman tɛmɛnen kɔfɛ fɛn minnu kɛra k'a kɛra an bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna o kɔrɔ b'a jira tɔgɔmasere de ma bɔ a la ne b'a kɔrɔ k'o de ye wagadugu sinikɛ Demba Dukure ni malidenw ko k'a kɛra a tiɲɛna an bɛɛ sigilen ɲɛna u bɛ fɛ ka mun fɔ honorable Sidiki Kuyatɛ n bɛ se ka f'i ɲɛna maliyɛnw b'a fɔ mais o maliyɛnw bɛ taa fɔ ni laɲini kelen ye voilà a dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ko a tiɲɛna an bɛɛ ɲɛna parce que olu ka faamu na a tiɲɛna an sigilen yan an ma sɔn ka mɔ ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ pour que k'a ko bali o mɔgɔw bɛ yen minnu b'a fɔ ka kɛɲɛ ni o minɛn ye o dɔw fana b'a fɔ a tiɲɛna an bɛɛ de ɲɛna olu dɔw fana b'a fɔ ni faamu min ye o kɔrɔ a kana baga mɔgɔ kɛlɛ ma nin an bɛɛ de jɛra ka nin tiɲɛ voilà donc o kɔni laɲini ba min b'u la la plupart de cas o bɛ kɛ nin fila de min bolo an kun kan ka fɛn dɔ kɛ an ma se k'a kɛ an sigilen tora dɔw b'a fɔ n'o ye o dɔw yɛrɛ fana b'a yira de k'a fɔ tiɲɛnikɛla ninnu kɛlen t'u ta ɲɛ k'an bɛɛ de jɛra ka tiɲɛ quoi Kuyatɛ an kɔni b'a faamu u bolo tan de wagadugu sinikɛ n'a kɛra ko a tiɲɛna ko maa ma wuli ka fɛn bɔ a la n'a y'a ta o bolo kɔnɔ awɔ olu mɔgɔw olu bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan
o kɔnɔna na an ye parce que i b'a sɔrɔ o siratigɛ kelen na awɔ o bɛna min fɔ an ye ko awɔ Ala ko k'an ka ɲɛmɔgɔ bonya t'a fɔ ten o b'a fɔ i bɛna mun ye awɔ kɛ u b'a fɔ bi k'a tiɲɛna an bɛɛ ɲɛna c'est que an ma se ka fɛn bɔ a la awɔ kɛ o ma kɛ ten min tun bɛna fɛn bɔ a la o y'o fana kɛlɛ o hakili bɛ pan nin yɔrɔnin kunna u y'o kɛlɛ k'o kɛ fasoden jugu ye kosɛbɛ ka diɲɛ kuma jugu bɛɛ dɔ fɔ ma sa o ma min fɔ ma marakakɛ ka kuma o m'o miiri de o ma fɛn fɛn fɔ ma sa o ma miiri de i b'a ye awɔ a tiɲɛnen kɔ hali min n'u y'o kɛlɛ o min tun n'u bali tiɲɛni na awɔ hali a tiɲɛnen kɔ u bɛ tila ka fara tiɲɛbagaw fana kan jamais tiɲɛtigi tɛ ɲini k'o ka tiɲɛ lasegin a ma ka jɔn k'Ala fɔ ka tuubi o tɛ kɛ Allahu akbar tɔ bɛ nɔɔni ka taa de b'a dɔn Senegal o de kama n y'a layidu d'i ma Ala ta kɔ an sigi o sigi n bɛ maliden d'i ma an détail Kuyatɛ m'o d'i ma dɛ non Kuyatɛ karamɔgɔkɛ nin kuma in bɛ min laɲini i b'o dɔn wa Kuyatɛ walikɛ kuma in bɛ min laɲini i b'a dɔn nin yɔrɔ la tiɲɛna honorable n ma jate bolo kan kosɛbɛ o de kama ne ko n ko jeliya tile tɛ bi tile bon n'a fɔra ko Kulubali kamalen yɛrɛ tɛ jelikan mɛn bilen o kuma jelikan bɛna taa fɔ jɔn ye bilen a kɛra problème ye o belebele parce que ne m'o f'i ye ko ni tun ye ngɔni juru 4 kɛ ne bolo ko ne ka cɛmaninw fara ɲɔgɔn kan ko dɔ tun bɛ taa arrivé cours la fɛn bɛɛ n'a la cɛ ne ngɔni juru 4 kɛ arrivé ka sigi ka wuli kɔnɔ dɔrɔn ka ŋaɲa tiɲɛ la a fɔ ni ngɔni juru 4 kɛra a bolo ka fara ne kan ni juru farala nin kan a bɛ gɛlɛya Kuyatɛ ko ɲumankɛlaw yo ɲuman ma foyi ɲa o ye sa kiri jara ɲumankɛ bali la kiri jara ɲumankɛ bali la bi ka di sa bi ka di cami de joli b'i bolo k'a kɛ polisi ye dɛ ou bien lamɛn jamakulu ko san aw ka jansa kɛ u ka jansa kɛ u ka jansa kɛ yan awɔ k'u ka jansa kɛ n'i ye nin dɔnkili mɛn jeliw da a bɛ min ko fɔ an n'an da don a la bi sinon honorable n yɛrɛ tun bɛn'o de f'i ye n ko nin dɔnkili nin da kan ka di mais nin tɛ ka kuma ɲuman fɔ dɛ ɲumankɛlaw yo ɲuman ma foyi ɲa o ye dɛ kiri jale ɲumankɛ bali la ka kiri ja ɲumankɛ bali la ɲumankɛlaw ɲuman ma foyi ɲa aw de ye sabu kiri jale ɲumankɛ bali la ne jeliw ka dɔnkili ye Allahu akbar ɲumankɛlaw yo ɲuman ma foyi ɲa o ye dɛ kiri jale ɲumankɛ bali la kiri jale ɲumankɛ bali la tu sais mina min fiyɛ dɔrɔn i b'a ye maa bɛ yɛlɛ ka nin dɔnkili da mais honorable n tɛ yɛlɛ dɔnkili ye dɛ maa min b'a kɔrɔ dɔn dɛ karamɔgɔkɛ Mali bɛ nin de kɔnɔ bi Allahu akbar donc jeliw y'u sigilen ye ka nin ɲɛ a mɛnna kuma kura tɛna fɔ bilen tu sais bɛna ye Kuyatɛ n ye nin kuma in ta ka min fiyɛ dɔrɔn awɔ o de ye suko ani dugusɛjɛ cɛ maa min nɛnkun bɛ yɛlɛma karamɔgɔkɛ maa de don min ni foyi lakurulen tɛ a sɔnnɛmɛ la c'est pas un homme de conviction il n'a pas été préparé Allahu akbar ale ka fɔta awɔ o bɛ dɛn dugu jɛcogo de la a ka kɛta bɛ bɔ dugu jɛcogo de la quoi ni ta mɛ calew na ni dugu jɛra ka to pɔsɔn min na Allahu akbar a bɛ tɛmɛ n'o ye honorable Sirifu Kuyatɛ o tigilamɔgɔ dun fana ka ɲɛnamaya bɛ gɛlɛya dɛ o de kama a fɔ ma ko conscience sociale établie n'o y'a ye fɛn dɔ de kan ka sɔrɔ aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a fɔ ko sɔndɔmɛw ni dusukun laminen don o ma na aw b'olu dɔw kɛlɛ ko nkalon don awɔ k'u kɛlɛ ko tiɲɛnifɛn don walima n'a b'u lafasa ko tunya don walima ko ɲuman don walahi o de tɛ yen mandasɛgɛ a gɛlɛyara o de t'anw fɛ yan a gɛlɛyara bon mirindi yɛrɛ n'i y'a mɛn ko mirindi yɛrɛ ni nin t'i bolo est-ce que i kɛra mirindi ye fɔlɔ wa ma kɛ mirindi ye voilà
o de gɛlɛya b'anw dala yan kuyate karamɔgɔkɛ awo bi an bɛna kuma awo parcelle OM 49 quoi Kalabankuru. nin tɛ SN ye dɛ ani SN bɛ ɲɔgɔn na quand tu entends SN Sénégal plaqué no tie avant SN no ni ne y'a kɛ dɔrɔn ne hakili bɛ tolu de la mais a kɔrɔ n'olu kɔrɔ tɛ kelen Kɔrɔ tɛ kelen, u ka jan ɲɔgɔn na. Ni Ni numéro parcelle ye. n bɛna min f'i ye awo ni y'an ye sunkalo de la nɔ wallahi bito kabi sunkaso bi ani basa mɔden hop ni ba madani mɔden hop ni ale welela ka fɔ badara an ka bɛn ma yala badara sajaja Haidara. an ka bɛn maya la an na ale la sun tigɛ bi fɛn bɛ tali kɛ Abilaye Karamiri fɛ haidara ali sirifiw de bɛ sun tigɛ bi Yabani. la hakibaro an ka bɛn maya la o kɔrɔ tɛ an ka bɛn sigi la yan wallahi o kɔrɔ tɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la yan ni ta mɛ e yɛrɛ la ko n'a ma ɲala an ma ɲala mɛn Ko maliyɛnw kan ka ɲa la. karamɔgɔkɛ n'i y'a miiri awo k'a fɔ ni dusukun jɛlenya ye awo k'a bɔ n da ka ban awo an tɛ n kɔfilɛ bilen n'i m'a mɛn awo i b'a ye a bɛ taa kɔfɛ kɔnɔ an ka ma mugu an ka walli ayi kana siga la ya maraka kan de tanga ma mugu tan na walli ade en kaw allahu akbar cɛ nin y'an ye sunkalo de kɔnɔ sun kaso cɛ bɛna mun ye awo mali kɔnɔ yan cɛba dɔ bɛ yen min nana wele ko Adama Ben Jara di ben le cerveau Ancien commandant en chef. allahu akbar honorable sirigu kote bi suntige yɔrɔ bi sɔn ka jaha sirifiw bi taa suntige kɛnɛ min kan Kɛnɛ min kan. a tiɲɛ la an yɛrɛ kun u ye alfa ma kɛ Ni kuma in ye temps ye minɛ. Ni an yɛrɛ kun kan ka se nin ni kɛnɛ in kan. fitiri surunyana an tɛ directeur suruku bɛlɛ A bɛ sɔn ka kɛ ten ka han. taa nɔfɛ dɔɔni Sɛdɛ sɛdɛ. n'a donna yɔrɔ min an tɛ jɔ da la ne misiri ko ala hakibaru a b'a fɔ awa k'an fana nana O y'a kɛcogo ye. an nana directeur man to N ko y'a kɛcogo ye. kulubali Ture a ye cɛba dɔ tɔgɔ fɔ nin yɔrɔ in na. N b'a dɔn n tɛ tɛmɛ maliyɛn den yɛrɛ kulo kan. Adama Ben Jara. di ben le cerveau ancien commandant de ancien mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts sisan tun n ye maa min ka appel ta kuyate samedi sur le grand saxe n bolo n ka yɛrɛ bɛna don direct la o awɔ pour que ka n bolo n ko min dɔgɔdara n ko a bɛna o daminɛ bi sa belebele. sinon an t'an to émission na k'a to ayi depuis appel in ta dɔrɔn ne yɛrɛ kɔni kun bɛna wuli k'an jɔ sa o sabu k'i to émission na ka appel ta o man ca Ne dɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnen. kosɛbɛ n bɛ samedi sur le grand saxe fo sago sago kane gurdame ma khair sir walla awɔ n'i y'a a sunkalo kun saba de ye bɛɛ ni b'o kɛ ka taa sɔrɔ a n'a ka denbaya tɛ ɲɔgɔn kan wallahi sunkalo kun saba wallahi a dun tɛ tungana a b'a faso la sunkalo kun saba awɔ a n'a ka denbaya tɛ ɲɔgɔn kalama karamɔgɔkɛ awɔ ko mun y'a s'a ma Faso ko. ko bawo k'a hinɛna mirindi la ka jɔrɔ mirindi la k'a kanu mirindi ye k'a fɔ ko an filɛ libu min kɔnɔ k'an ka bɔ a kɔnɔ ko nin t'an danbe ye allahu akbaru n'an tun bɛ jeli tile la jeliw tun bɛ sɔn k'a fɔ nin yɔrɔ la ko a dɔ la hali ni san ma jo tɛ ko dɔ la k'a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ a dɔ la kuwa a dɔ la karamɔgɔkɛ awɔ n'an tun bɛ jeliw tile la awɔ cɛw tun n'a fɔ ko an k'an jija fɔlen kana jɔ an na allahu akbaru i b'o dɔn o fɔ an ye ko n kana mamandi an ka jamana in kɔnɔ yan Ko fɔ kobilen don. o min bɛ fɔ a ma o jeliw ni jeli tile kun don u kunna hakili jigi kɛ bi i y'i ko min bɛ fɔ k'e kana sɔn ka bange la dɛ
kuyate honorable ni kuma in a fɔ kɔrɔ dɔ tɛ nin na walima kuma in n'a fɔcogo n'a jɛngɛnen tɛ ko ŋana mamadi fo kobilen don ni ŋana dɔɔni tora de ko fo kobilen ka jɔ karamɔgɔkɛ awɔ an ye kɔrɔfɔ caman kɛ nin kan wallahi kɛra o la ŋaraw b'a fɔ maa min y'a fɔ a tɔgɔ de ko Tumaniya Kuyate a y'a fɔ jɔn ma a y'a fɔ i bɛna ye k'a fɔ Sunjata de ma Sunjata Keyita n'a mɛn ko Maga Sunjata i b'a fɔ ko Konate karamɔgɔkɛ Tumaniya Kuyate de ko wulu farinba ko n'i ka wulu jugu faga ko dɔ ta b'i kin Kuyate i sɔnna ma wallahi a bɛ wulu jugu kɔrɔ dɔn awɔ kɛ a kɔrɔ wulujugu ye faso densɛbɛw de ye minnu sɔnna k'u disi kɛ tata ye ka don aw ni kobilen cɛ yan o de bɛ ka wele yan ko wulujugu mais e min kɔni t'a dɔn siga foyi t'a la e ka wulu ɲuman don a bɛ wuli ka jugu min kunbɛn o de mɛn ko wulujugu yɛrɛ kɔrɔ ye min ye i bɔra ka min fɔ ka fara o kan n'i y'a mɛn ko wulujugu o kɔrɔ de ko wulu farima wulu farimanba n'i y'a sɛbɛnnen du da la ici chien méchant a tigi faga fiɲɛ de ko wulu farin dɔ bɛ yan a tɛ wolomali kɛ awɔ donc wulu farima de wulu farima kɔrɔ de ko wulu jugu a faamuna kosɛbɛ o de kama n k'i ma awɔ n ko n'an bɛ jeli tile la karamɔgɔkɛ jeli tile la kuma kun ye olu ta de ye wallahi a fɔra k'a kana fereke kana don a la ko ni fereke donna a la ko sigi bɛ tiɲɛ an tɛna bɛn maya la bilen Allahu akbar donc an b'o dankan de la o ni yɔrɔ la awɔ n y'a faamu ko kubalekɛ ka kuma la a ko jeliko kuma min bɛ ka fɔ ale t'a si dɔn wallahi parce que anw bɛ nin yɔrɔ de la awɔ ale bɛ sumunkɛ yɔrɔ la ale de an ka de sumu 2000 bi ye t'an bolo yan dɛ ka di ka taa karamɔgɔkɛ n b'a f'i ɲɛna n ka tɛ jeli tile la a y'a fɔ karamɔgɔkɛ n'anw bɛ jeli tile la maa caman bɛ ka nagaraba kuma caman fɔ quoi a bɛ jɔ a tɛ se ka fɔ i tɛ se sabu kɛnɛ yɛrɛ tɛ yen a bɛ se ka fɔ kɛnɛ min kan i tɛ se ka fɔ wallahi k'i yanba o de kama sa caman nin kɛ tasi bila ye ka ɲɛsin ngaraw ma minnu dalen don ni minnu jɔlen don wallahi o la a kanuna malidenw fɛ awɔ ko komi an b'a kɛ cogo min na san ani san awɔ kɛ ko ala nana ɲinɛn ta jɔ awɔ ko suntigɛ belebele fɛn bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate fɛ wallahi jelibugu Masara Jallo kare nɔgɔ wallahi an ka fɔ marakaw ye ko kalo kura tile 8 ko 8 mars ko wele bilalen don faso in densɛbɛw ma wallahi an ka taa sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ honorable Sidiki Kuyate directeur fɛ c'est ko kɛnɛ in bɛna fɛrɛ wallahi kɛnɛ la wasalen ka kɛnɛ in kɛ awɔ kɛ ɲɔgɔn minɛ kɛnɛ wallahi tasibila kɛnɛ kindi n'o ye duwawu kɛnɛ ye wallahi ka ɲɛsin jamana in a n'a denw ma wallahi yasa ala k'an dusukun fɛrɛ ni hɛrɛ caman ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ya rabbal alamin ya rabbal alamin ko an bɛna sɔn awɔ kɛ an kelen kɔ k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ ji mini ma k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni kɛli ma k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ an ka nɛgɛmafɛnw sisitaw ni mintaw mini ma awɔ kɛ ko tuma min na an bɛna sun tigɛ an bɛna an ka jɔnya jira ala la Allahu akbar ka fɔ nin bɛɛ kɛra an ma jiginnen ale ala min ye wallahi k'ale kelen ko b'an bɔ a ka kɛ jigi ye Allahu akbar yasa jamana in a densɛbɛw k'u yɛrɛ sɔrɔ Kuyate ne sarakaw la belebele dɛ honorable ne kɛtaw ka kɛta de sunkalo in kɔnɔ miiri ka sɔrɔ hakilina ka sɔrɔ jamanadenw ka wele ka tara suntigɛ ma ko suntigɛ in k'o bila miirina kɔnɔ miirina min n'o bɛ kɛ duwawu ye ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin jamanadenw ma ani jamanaden sɛbɛw ma
o ka kɛ sababu ye ka adamadenw dusukun k'u lamini ka sɔn ɲɔgɔn ye non Kuyate, ça c'est l'événement du siècle hein. Kuyate karamɔgɔkɛ an bɛna sigi kɛ Jelibugu la Kuyate 8 mars sigi in kɔnɔ an bɛna hakili jɔ an ka musokɔrɔba sanuma wallahi n'o ye ba Fatumata Koyita ye Koyita Makalu bawo don min na Ala b'a ka miniji dɔgɔya wallahi ni hami tun b'a la ni hamiw ye ka bon ni hami min tun b'a la ni mɔgɔ bɛ se ka jigiya ko ka bon n'a hamiw bɛɛ ye o de ye a den 2 minnu b'a bolo olu ka ko bɛna laban cogo di Allahu akbar wagati labanw na jɔrɔna ko min tun b'a la wagati sabu wagati bɛ s'a ma tuma min wele bɛ s'a ma o y'a sɔrɔ a denkɛ 2 olu bɛ umra la ni Adama Ben Jara ani honorable Sidiki Kuyate jɔrɔ min tun b'a la wagati kun ye nin den 2 ka ko ye Allahu akbar an na taa an sigi a sigiyɔrɔ la ka dɔw k'a ye ka dɔw ɲini a fɛ Kuyate ka sabu kɛ awɔ a kɔni dara fɛn kelen na awɔ o de ye ni fɛn o fɛn tun y'an sɔrɔ nin ko in kɔnɔ faso ko de y'a sama Allahu akbar ano danganiya taara i da tuma an bɛna an sɛmɛnen to faso in den bɛrɛw la wallahi a su ni a faso nin mana jɔn awɔ k'a fɔ an bɛna nin sigi in kɛ awɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o don yira an na k'a kɛ hɛrɛ sigi ye masha Allah karamɔgɔkɛ awɔ maaw dɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan awɔ cɛw dow musow dow tuma min na ni kasara in y'an sɔrɔ wallahi n y'o f'i ɲɛna n ko kiri b'a ka kiriya de la kiri ale b'a ka kiriya de la nka dɔw kun ka hami ye min ye walima dɔw kun ka laɲini ye min ye u ka sɔn jugu jɔ an na o ye mun ye a ka fɔ ko nin ko in sababu la ko Mali sifinkulu ye ɲɔgɔn janfa farafarali nana a kun ka fɔ ko nin sababu la ko Mali sifinkulu nana u cu ni ɲɔgɔn ye pour que u k'a fɔ ko an y'a fɔ aw ye ko an y'a f'u ye k'u ka jɛ ninnu bɛɛ laban ye nin ye quoi o bɛɛ dalen filɛ kaso la bɛ joyi la san 2 sɔni o bɛna kɛ san 2 ni kalo 6 dɔw kun bolo k'a fɔ k'a bɛna kɛ miyama ko ye sɛgɛ ni babi Kuyate o kama cɛ ka sɔn awɔ o kama muso ka sɔn n'i bɛ kɔ bila a ka kɛ kɔ ye min bɛ jɔ quoi wallahi barikalen sinɛ jɔlen a dɔ la awɔ ne n'a ɲɔgɔnna si kasara i sɔrɔ ka taa sɔrɔ ko e tɛ dɔwɛrɛ la ko faso ko ka taa sɔrɔ ko jama t'i la karamɔgɔkɛ k'i to nin kaso kɔnɔna na mɔnɛ ma nka bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn dɔ n bɛ ka min f'i ɲɛna c'est un vécu fɛn min don a kɛra ne yɛrɛ la dɛ e yɛrɛ y'a victime ye i b'a sɔrɔ nin waati i b'i to nin kaso in kɔnɔ ka maa ka kibaruya sɔrɔ faso kunkanko la maa min ye e kɔn k'i kɛlɛ k'a ɲini ko bi an bɛ ka waso ni fɛn o fɛn ye k'i y'o sira min ta ko pour que o don kana ye mais bi e bɛ kaso la i b'a sɔrɔ olu tigilamɔgɔ de bɛ k'o tɔnɔ dun bi kɛnɛma n'i ma nin nimaniya ta ka a bɛ kɛ i n'a fɔ jeli ka bɔ i si bɔ siraw fɛ siga t'a la mɔnɛ bolo kɔni karamɔgɔkɛ mais n'o y'a sɔrɔ ko maaw jɔlen b'i kɔ a b'i dɛmɛ i tɛ nimisa i ka fɔta n'i ka kɛtaw la o la sa o sigi min bɛna kɛ an fɛ le 8 mars le 8 mars don ka bɛn kari don ma a bɛnna an y'a bɔ normalement sigi in tun bɛ kɛ an fɛ ka bɛn le 4 de ma mais le 4 b'a sɔrɔ mɔgɔw bolo bɛ ca la ka bɔ cakɛyɔrɔ la i nɔgɔlen k'a fɔ k'i bɛ taa suntigɛyɔrɔ la a kuma bɛ caya mɔgɔw bɛ se k'u ko u fɛ yen ka taa sun tigɛ honorable Sidiki Kuyate fɛ yen
Jelibugula. Dimanche le 8 mars 2026. No kare nan ko ma ko dimanche. On ni min koni ta do ana fereto bla ni sera sarajalo ka kare mani e weleli ke doron. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ka je ambi sense ka doni du. Sika foi tala. Honorable Siriu Kuyate kana ika kuma yoro do be. Wallahi ka o sonji ka son o kuma ma. No yere mo mi wuli ka joke fasokola. Ki ka maya bedi ko fasoko. Ni alala jarabi ukati soro. Ikati yere soro kaso kono. Sadiri jekulu tei jenyogon tei foi tei. No mi me jigi kono sege ko joli be songa me tumadola ala kan kisi hali ki yere bo konnu kono. Isibo da ko joli. Wala hali ka yere nimbo abi jigi kono. Siga tala siga tin kuma ina. Comme avec ni limaniya ude. Limaniya. Ni ala ya mamin bla asira kan ta sura be limaniya do dima. O tuma kelen fana abe chew dima ka muso dima. Munu jolo. Minum ba to la nyini ate kare ate yogo. Donc o limaniya mini ko teta ko. Honorable Siriu Kuyate ala dele ala ko limaniya jidi ane aw bela jelen. Amin ya rabbi amin. Kuyate. Mais ala dele kala ka kete. Ya rabbi. Wa du ko sunu ngede ma dukure. Ebila munye jamana kono. Awo. Isi ki miri doron. Munu me kuma na cha jamana. Eba jumen ka kuma de nyeshine ye wala jugu do keleli ma ou eba jumen ni ka kuma nyeshine ye wala nyuman do sankorotani ma kono sili bolama Honorable Siriu Kuyate o ma cha esi ku wala kuma ngoma kulibali kunyiningali miye sariya mamiye mali ko kuma na sunitle sari kwa ka kuma ube nyesi ko jugu do de keleli ma mi man senkoro wala ka kuma ube nyesi ko nyuman do de sankoro talima anga sigida ne anga mogo yakono O ka dogon. voilà O ka dogon ne. les résultats est le même bambina Ka kumbe. wala go sinenge mali jamana de awo nya fie ngo adin famba e mo de we genetic fembe don fana bora kan ga mindo Honorable we tan nga sey gani kuma nga wati chama. e kramo ke ngo femu ndo anye c'est-à-dire que olu ye fene munu kera anya ye quoi c'était fait c'est dominant mali chifen kulu awo unana fara ɲɔgɔn kan awo k'a fɔ sisan kɛlɛ a ka ɲɛsin an yɛrɛ ka waleya jugu kɛlɛli ma ni ɲɔgɔn cɛ yan awo kɛ o ɲɔgɔn kunbɛn ma boloda ka bɛn le 12 novembre 2022 de ma kosɛbɛ palais de la culture Amadou Hampâté Bâ o kɛnɛ kun tɔgɔ de ko malidenw ka kituko mako wallahi hakili wala cɛ karamɔgɔkɛ fɛn yera kɔnɔ fɛn mɛnna fɛn kɛra Allahu akbar khaliqul makhluq he hakili bɛ nin dɔ in na dɛ man tɛ sɛgɛ cɛw ni musow bɛ ɲɔgɔn kan awɔ bɛɛ bɛ ka kule awɔ jamana bɛ bolo min bɛ an bɔ sɛgɛn ni ɲani ni gɛlɛya in kɔnɔ dɛ k'o dɔ ye an k'an ka kannabila sɔrɔ kiriko ta fan fɛ da donna o kuma min na dɔw ko k'o waati tɛ sisan ye awɔ kɛ ko kɔni ko sa sɛlɛbi ne kɔni o y'u ka balawu kuma n'u ka fitina kuma daminɛ ko nin ye balawu kuma de ye awɔ ko nin ye futinɛ kuma de ye awɔ wa ko a dɔ la nin kuma yɛrɛ bɛ se ka wolo awɔ kɛ jamana yɛrɛ firili la awɔ kɛ ko coup d'état ko awɔ palais kɔnɔ kɔlɔkɛ ma kuma in faamu awɔ n y'a faamu. ye kuma faamu N ye kuma in faamu. n'i y'a faamu a tɛrɛmɛ ɲɛ joona Wulikajɔ min bɛ ka kɛ, wulikajɔ min bɛ ka kɛ a to m'a fɔ i ka segin ta kan dɛ n'i ka tɛrɛmɛ de ka tɛrɛmɛ sisan k'a fɔ dɔrɔn i k'a faamu teliya la ko min bɛ ka kɛ o don n'a fɔra ko k'o kunbɛn n'an yɛrɛ filɛ gɛlɛya kɔnɔ bi n'o ye kiiriko ye o don kuma de tun bɛ ka kɛ o gɛlɛya de fana wulila a ma se ka kunbɛn o don wulujugu dɔw de ko ni o kuma in ko n'a taara ɲɛfɛ k'o bɛ sababu ye ko ka jamana bisiba sa. donc wagadu ko sunukɛ dama tukure Kuyate fɛn min yelen don k'o ye dekun ye awɔ a fɔra sisan ko dekun wuli ko dekun fɛnɛ wulili de nana ye tugun k'o de ye dekun kɔda ye les plus grands dégoûts
amore kono bi Raul Siriu kate hakili be nin doina hakili be nin kon na sawu no keran senka Mina mi fi. do fo jaño Mina mi fi. taw Imena koron chukuchuku. awo ke Ne jata Sorbonne. ha Awo ne ja. Azhar Ta yoro minte Sorbonne comme Sorbonne ne ka duye. oh Iti se kan kuma yin fokati maneka. non Iti se. ça c'est le bama elle est tineni Bon me fa mu fi ni yoro la. awo ke Jama khulu min do afamba be min kono. Yere kun soso. yere fam balia Yere fam balia. Allahu akbar O dun tawra mi e bodo on fanye jonya. Wallahi jonya de ben ngedingen no. jonyare be mirindi cien ka se foni ndegere Ka se fon degere la. Ko femi yanga bone sababu ye. awo ke O de kama ibaye awo maldeme mo de kele mati wala jugu kele. ni e cien de awo O koro mi awo e be kele ah bi awo ni ika wala jugu ye. awo Me ma wala bi na e nola o bo tanke o bitoy. o be deme akan fana Bi de maka. Allahu akbar Ati wala kala be ma de tele. amore kele bo honorable don balia de Ami jonya de kono. Allahu akbar Hakli bi jonya de la. ske Karamo ke Jiliani nyamakala ni femi ntita jie kono bo don. o e jonya de Awa no de ano teta. teta parce que aka kuma sen ayi o te kumina kelen kono Karamo ke awo ke dugukolo kokan jonya jadi Jiliani femi ntita jie kono. ça O c'est jonya de. ça c'est le jonya awo parce que jonya kante jeliuda Attends. horonya kande buda wa joma peren horonya fana kam Voilà. no te se ka accompagner c'est pas possible C'est qu'on comprend. awo ni hakilina ma mine ame be sino ube kule chamana bi fana honorable est-ce que uluka horonya ere fana est-ce que o vérifier d'abord chalin fana be kule do la bi honorable Karamo ke ami hora min kono bi o ye murbo nunu ye min takada on ma berbeli sirafe. Ça c'est Politique sira fe. liberté politique kono. Ami hora kono murbo keta berebele nunu moro ye min keta dama. nu e min dama ambode horonya kono sino tuwa ke nana min minana O masoro flote. Allahu akbar Murbo keta nunu kilen ka berbeli hora dama. awoge Unana san ko bina haklini dambe hora horonya di ama min dara kalan uka sira fɛ n'o bɛ wele ko la réforme de 1962 u ye min da olu kan o ka jugu ni min dara anw kan yano subhanallah Allahu akbar kuma ka ca هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون فين ربيع c'est très très مغو من بعد نو اني مغو من تاد نو ايو Kaja ɲɔgɔn na. كلين no kelente waja no wala alors ni kuyate kuma na lebe projection de i b'a yɛrɛ quoi tu vois ça en no image ustazido sinon dɔw sɔn ka fɔ hɔrɔnya politique ouais mais Modibo Keita ninnu ye min du yɔrɔ dɔn mais pourquoi o kɔfɛ u nana pour réforme de 1962 62 la décolonisation mentale et l'esprit jago ne m'a fɔ minnu y'a kɛ olu de y'a no fɔ fen dara morbo nun kaya maminu nyumine jonya la ulumo da morbo ka wallahi billahi kana mina ubo jonya la e che jonye min da aka wallahi jon matiki kunto da ka nu kumbo da ka kunti sigi ka fa bubo jonya la ay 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 amiri yare kuntina n'an sera pipe ma est ce que i ti pipe kɛ ka an to a kɔnɔ an tɛ tigɛra an bɛ to yan i b'a k'a kɔnɔ han o bɛ ɲa i bɛ se ka tɛmɛ n'o ye ou bien an b'an jɔ dɔɔni fɔlɔ RFM k'a ka jagofɛnw lakodɔn sike janjo tɛ fɔ bɛɛ ye amadu sisi bɔra tuguni k'a bolo fa k'a ton sumadumanko fanfɛla la maa tɛ ale kofɔ maa ye bilen n t'a dɔn o man jugu nka n t'a ɲini k'a dɔn o de ye kojugu ye n'i t'a dɔn k'a fɔ k'i t'a dɔn o de ka jugu ni a bɛɛ lajɛlen bamako sudanɲare kɔnɔko ka ca bamako fan bɛ sekɛrɛw la an ka taa kunu yɔrɔ la o y'a sɔrɔ kunu ta de jara balimamusow ani balimakɛw gorobinɛw ani gorobinɛ mankanw aw minnu ko aw taala ye sumaduman ye sumadumanko la bi yɔrɔ kelen pewu bamako arayɛda bangɔni plasi aw mana bɔ diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan maaw ka aw lajɛ ka file fiyɛ ni ka bolodengɔni ɲɛsi aw ma k'a sabu kɛ aw mana tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ sumaduman de bi tɛmɛ ye funafuna balimamusow aw minnu ko aw b'a fɛ ka kɛ aw cɛw nukɔnɔ si ye cɛ ŋana minnu fana be yen ko aw b'a fɛ ka kɛ bogotigiw ni ka maa ye walima ka kɛ aw furumusow ni ka maa ye yɔrɔ kelen pewu bamakɔ arayɛda bangɔni plasi butigiba min be yen sise et frère sumadumanko fanfɛla la maa tɛ ale kofɔ maa ye bilen bamakɔ gorobinɛ bɛɛ lajɛlen min nin yɔrɔ in dɔn
boutique Cissé et frère k'a daminɛ wusula suma dumanbaw la minnu bɛ ka tasuma la ani minnu bɛ sigi k'a dayɛlɛ so kɔnɔna fɔ salon kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen larawe parfum suma dumanbaw minnu bɛ mélanger ani minnu bɛ bɔ jamana dumanbaw kan déodorant suma dumanw mobili kɔnɔta ani farikolo lafiyɛtaw parfum vragiw crème de nuit geni yirifaraniw ani gomomugu geni yirannen a n'a salati ka taa se jekalani ma a verti a jaune fo ka se a rouge ma parfum ji fogani mangoro koloni suma dumanba a lotion caman boutique Cissé et frère ninnu bɛ wuli ka jɔ la su ani tile ka taa jamana janw kan ka na ni parfum ni wusula suma dumanw ye fɛn o fɛn ni o de ye kasagoma kɛlɛla ye ka na o yɛrɛkɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɔngɔ damatɛmɛdiya la an balimamusow a y'aw kɔlɔsi muso ka bonya ni jaya o tɛ gorobinɛya ye muso ka gorobinɛya o bɛ dépend a ka wuli ka jɔ muso ka kɛ a cɛ nunkɔnɔsi ye o bɛ dépend a ka kekuyaniw na o tɛ ɲɛ f'i ka kɔlɔbɛninw ka caya musoya gorobinɛya ka sankɔrɔta o ye f'i k'i bolo to i yɛrɛ kɔrɔ balimamusow aw minnu b'a fɛ ka kɛ gorobinɛbaw ye aw minnu t'a fɛ filanan ka fara aw kan aw y'aw janto ni butigiba in na a caman walima a détail a ye wuli joona ka se Bamakɔ Arayida Bangɔni place la aw tɛna o kɔrɔ fɔ maa ye walima k'aw to aw sigiyɔrɔ la k'u wele u k'a taa livrer fɔ aw sigiyɔrɔ la nɛgɛjuru sira 1 pewu a y'u wele 79 26 70 20 boutique Cissé et frère ala la sumadumanko la filanan t'i la ni kadi kɔnɔ ye nafolo ni kadi dusu ye kuma bɛɛ ala bɛ kobaw de kɛ ni jamana in ye teminanganaw ani te kanubagabaw ni fana ye koba kɛlen aw ye k'a sabu kɛ te ama ye te ama ye te ale yɛrɛkɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na te duma kanubagaw kow ka ca nka fɛn ɲuman man ca te ama ale choisira k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ forokonin kɔnɔ sinuwa jamana kɔnɔ k'a doni kana n'a ye maliba in kɔnɔ yan fɔ anw ka te baaradaw kɔnɔ te ama a ma choisi kunfɛ sinuwaw ka kodɔnnaba min ni ale ye san 10 ani caman kɛ mali kɔnɔ yan a ka jateminɛw kɔnɔ malidenw yɛrɛ ka taabolow la a y'a ye k'a fɔ te de ka di malidenw ye te kanulen no mali kɔnɔ kosɛbɛ ale y'a ye k'a fɔ an ka climat an ka fiɲɛ kɛcogo an ka dumuni kɛtaw olu ni te min bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o de ye te ama ye o la te ama a promoteur ba a fana ye gundo in ta k'a kalifa o la o fana wulila sa ni ka t'i kunfa la sinuwa jamana kɔnɔ ka na n'a ye an faso maliba kɔnɔ te ama n'i y'a min a b'i te nege da a b'i i farila banamisɛnninw furakɛ o dɔ ye ɲɛ ka filɛli nɔgɔyali ye i mana kɛ farikolola baarabaw kɛbaga ye n'i tilala farifoni min n'i mago b'o la a b'o d'i ma sɛgɛn o sɛgɛn bɛ i farikolo la a b'a bɛɛ lajɛlen sama k'a fili kɛrɛfɛ teminangana minnu ko k'u tɛ sukaro caman fɛ te ama dilan bɛ k'a bɛrɛ bɛn olu ma ni maa min fana bɛ sukaro caman fɛ te ama dilan bɛ ni k'a bɛrɛ bɛn olu fana ma te caman bɛ yen olu ma ɲi maninfin ka kɛnɛya ma te ama choisira te dɔ b'a ŋanaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ baasi fosi lase farikolo ma wa a tɛ suna tigɛ ka bɔ maa la a b'i farikolo la foni ka tila ni k'i te nege da te ama ma choisi kunfɛ aw fana kana te choisi aw kunfɛ ten ko kɛbaga ka ca nka a hakika o man ca te ama ye lakikaw dɔ ye maa o maa ko e kɔni b'a fɛ ka te duman min barokɛyɔrɔw la baarakɛyɔrɔ la k'a ka ja k'a tobi k'a kɛ buwatinin kɔnɔ ka yala n'a ye k'a daminɛ denmisɛnnin fitinin na hali cɛkɔrɔba san 100 te ama a dilanmɛ ni k'a bɛrɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ma te ama ale kamiyɔn fa o bɛ sɔrɔ sugunin kɔ walima tabalinitigiw butiginitigiw fo ka se butigibatigiw ma i mana se mali fan o fan fɛ i na te ama sɔrɔ ye walima a k'u wele 76 08 65 57 te ama nin kelenin ye bil haki hali ni maa min tɛ te mina ye ka kɔrɔ e mana te ama nɛnɛ ka ban e na kɛ te mina ŋanaba ye awɔ kɛ maa t'a nɛnɛ siɲɛ kelen k'i tɛ filanan k'a la te ama aw y'a nɛnɛ dɔrɔn a foroko fitinin fɔ ka fara a belebeleba kan a bɛɛ lajɛlen gu ye kelen te ama a sɛbɛnnen bɛ nuguji sanfɛ ko ama te ama nin fana ye belebelew dɔ ye dɔ min dɔ
foro ni bɛɛ kun tɛ ni ka lahinɛ ye wa anw ka jamana kɔnɔ bi ka nimisi wasa sɔrɔ minfɛnko la a fɔ Jisafo n'i ko Jisafo a fɔ établissement Boubacar Kulubali yiriden nɔnɔ bɔlen a gɛrɛgɛrɛ k'a ji bɔ ni k'a kɛ buteli sanumanw ani boîtiniw kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ a bɔra nakɔ foro kɔnɔ sisan ka minɔgɔ kɛlɛ ka kɔngɔ ban pewu a fɔ Jisafo anana n'an b'o wele ko jabibi o nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ bɔlen k'a kɛ boîte kɔnɔ ka se mangoro ma ani orange n'an b'o wele ko lemuru ka taa se Jisafo cocktail ma yiridenw caman faralen ɲɔgɔn kan fɔ ka taa se dɔwɛrɛ ma ni an b'o wele ko mixi yiridenw a ɲaaminen ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen bɛ Jisafo la u ma dan o ma Jisafo a nɔnɔ fana bɛ yen nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ni k'a kɛ yawuru ye o fana dilan bɛ k'a kɛ boîte cɛɲuman kɔnɔ minɔgɔ ani kɔngɔ o gɛnnen kɔfɛ ka farikolo k'a labalo k'a nugu ka kolow sigi k'u sinsin i kan kɔnɔna k'a sanuya i kumakan ka kɛ meleku ye Jisafo de bɛ se ka nin kɛ Mali sugu kɔnɔnaw la a kɛn bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ ni maa min mako bɛ a caman na i bɛ wuli ka se daba naani la Bamakɔ u ka nɛgɛjuru sira 76 80 04 85 Jisafo ka ɲi maninfin ka kɛnɛya ma tile fariman kɔrɔ n'i ye Jisafo sumalen sɔrɔ ni k'i kan sumaya a bɛ dɔ fara farikolo ka fanga kan ka barika kura don i la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nin sunkaloba in na maa o maa ko e sera ka Jisafo sɔrɔ ni k'i ka sun tigɛ n'a ye o dugusɛjɛ e ni farifoni kura bɛ don sun kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ e ma deli ka sɛgɛn i ɲɛ la fiyewu bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la nin ye ji dumanba ye an ka jamana in kɔnɔ a sukaro sɛnsɛnnen don k'a bɛrɛ bɛn maa o maa ko e y'i wakilu kɛ Jisafo ye e ni banamisɛnninw na fama wa i kolo bɛ sigi k'i fari nugu k'a kɛ tɛnɛnkun i n'a fɔ buteli kɔ ka dusukun sanuya ka farikolo ji segin a y'aw wakilu kɛ Jisafo ye établissement Boubacar Kulubali a nakun don ka anw lasegin an mɔkɛw ka nakɔforo kɔrɔw kɔnɔ a fɔ Jisafo ka minɔgɔ basi ka kɔngɔ basi Jisafo k'a ja yɛrɛ sɔrɔ o bɛ sɔrɔ a sumalenba aw y'a nɛnɛ ka nkalon bɔnda. Sur la radio Futur Média RFM 88.5. RFM, le réseau Futur Média. RFM à Djoïla sur la radio Canal Chaude 89.1. RFM Macaille sur les ondes de la radio Tropique FM 91.7. RFM à Yélimani sur la radio Bencon 96.2. Lɛfɛ ye fɛn kɔrɔba ye an fɛ yan Mande fɛn barikaman don sanuyɛlikɛlan don an fɛ yan Mande an baw bɛ sumakisɛ woloma lɛfɛ de kɔnɔ ka kunkun n'a kisɛw bɔ ɲɔgɔn na ka ɲamaɲamaw lafili ni ka du sigida ani kabila bɛɛ lafa ni suman jɛlen ye suman lasanuyali kɔfɛ kɔrɔ wɛrɛ bɛ lɛfɛ la Mande mun ye maanifiya dilanni ye o de la gale lɛfɛ tun bɛ bila dugutigi bulon dɔw kɔnɔ ka kɛ kilennenya ni jɛlenya taamasiyɛn ye ka jogo ni sɔn bɔ ɲɔgɔn na Djoïla Sangalaba Jɛnɛ ka lɛfɛw Bamaminɛ Sanogo ka segere Madame Diko ka cɛrɛ ani Kayiba Jɛnɛba Lɔbɔ ka furana ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an faso Maliba sanuyara. Toujours Sénégal femme ko ba jɛnɛ le fɛn le fɛn saba ye ni ye kelen di ma kelen de bolo kelen de siya kɛ bolo n'a y'u kɛrɛmu ka ban k'abu di ba Maminɛ ma k'o kun fiyɛ segere la n'a le tilala n'a y'a di Madame Diko ma k'u tɛntɛn ko Jɛnɛba Lɔbɔ k'a la o kɔ fura n'a kɔ jɛ o filanan kuma k'a k'a di Sénégal femme k'a b'u kɛ filen kɔnɔ k'u bugu a ɲama a n'a sɛgɛn k'a b'u cɛ yɛrɛ ma an bɛ t'u bila dandana dugu dana. Mamadou Djadji Sako, Sa Majesté le Grand Saxe, abena honorable Seriki Kouyaté, mande sege bisimila, aka bilon gafe jamukauna, RFM kuma bon tiasiri kono, baniko Sangalaba Jɛnɛ ka lɛfɛ la. Ka kibaruya ba fɛn fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ, k'u fɛsɛ, k'u sɛnsɛn, k'u bugunatigɛ, ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na, ka an faso furan k'a jɛya, ka misali jɛlenw di malidenw ma, u k'u la baara. Ni ka ɲamaɲamaw bɔ a la, k'u di Siri Kalifa maaw ma, u ka t'u lafili fo Dandugu. Sangalakaw ka ba jɛnɛ min ye lɛfɛ saba d'a ma k'an ka na n'a ye Kulukoro sira la cɛ fara muso ka denmisɛn makɔrɔba ni min ye jugu kunnaya k'u ka a tigi da lɛfɛ la ni ɲuman b'a la maaw k'a ta ni juguman b'a la an k'o to tile na yen nɔ tile k'o ko jeni k'o ɲɛjɛ. Sa Majesté le Grand Saxe ani Seriki Kouyaté Sangalaba Jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ a fɔ ka jamana in ko k'a jɛ RFM ka fara a cakɛɲɔgɔn radiyow kan nin fana ye cogoya wɛrɛ ye radio ko la. Yani ko kuma ti maminda olu de b'an tabe bɔnna walkɛ isɔnɔ ma yani ko kuma ti mɔgɔ minnu da u b'an danbe bɔnna yani ka kuma tɛ ma e ka ɲali e ka juguman kuma dɔ fana ta juguman na maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ ɲuman fɔ fasoden ɲuman dɔ ka kɛwale kan
Wadu suninge dema dukre kuyate inise marhaba. Tu sais, ni mango ni nyamana ingono. Awoge. Anti machi. Ama noro. Alni anti. Angwa chote. Mela minshi. Anyi wole blanc sigito ko mau. Wallahi. Kuka faranga angani doni nta nyogon fe ko were wala doni do kaka gre. Ko sobe ko horon doni do. Kaka gre. Wallahi. Ko nga je ka tanyo fe. Kamake ula. Jelu bu kuma do fo atunna be. Manden jelu. Ko nin ko ina ko ngana Johnson na kwa na kara drome kili. Ngana Johnson na alla kara drome kili. Manden se go koro fanya. Anteni koro don. Kamake. Ko koro de ko drome kili ni borofa. Drome kili mbora. La wasa soro lala. Drome kili me borofa. Allahu akbar. Ramanjani. Amanja kaya borofa. O drome kili me borofa bodo. O fanya. O jigade. Jigimata jigima. Reka ma jule bafo. Ko fay dongene ko jige bada. Na habu ko tabane ka jikeni ko taswai. La hakibaru. Ya fi na ngo anti jili kila. No me jili kila kuma tiche. Wallahi sabana korobe na nalla nyiniu. Na anti me jili kila. Kuyate. Dongli tidda. Min dongli tidda go flaga kwa. Ko nyumangela oyo nyuma mafo nyawede. Kiri jale nyumange balila. Kiri jale nyumange balila. Nakume famu. Nakume famu. Awo nakume famu. Kuma min fole flene. Ya tout dedans. Honorable. Jelo kana sumun kelek. Sumun kelek ga jele muso be ka kanfli an nege den kalama be ka bokata no kuma nege den kalama be ka bokata. Jilo be ka lamine kungo kolongono. Wallahi. Dembero sigilendo. Jele ka jele muso ka kuma ta ka tereme. Ko ni me min ko fo. Awde yaawre disu goshian ko ye nyumankela uye. Kay nyumankela uye ko bora musu nyumaw ni la ka bora bokulu nyumaw de la kwa. Le bi ko be ka dege mi ko musu ko ndo ni kala ka boko do ala mi jena. Kuma ka cha. Yawa kamera be kila ya wala na. Nere usiga director to kuma na ka wuli kata. Ntina ble wa Allah e wele jabelta. Parce que ko vi fora ni kene kono. Mo mate ya mi ma dogo ya mi mane. Ibi to kongoni. Po. Anti jila korob ya hateme. Ko yate. Tise. E kala sigala utisa wora. Ola. Awo. Angwa yan kambla ko mamunu mu yere ni ko ngono ko yere wala Kennedy sigile fene ko bajana kala fe yere wala Kennedy sigile. Wallahi. Mamadu Fofana jansa keme fla Fofana Joado do kemenel bla kana ka foko ka to dola. Allahu akbar. Me duwa ukaye. Jema keme worla sili fle no ram bla ka fene bla ka or kemangi mango worin chate sa. Amala kabi 2012 wallahi ni keto kele ni wallahi ama bolu na futi ka warna fa ama bolu fa ka warna fa ya ina ko bollo ko aminu bollo ko lu tara sira min fanya ma nyere bo kai ame nyam foro kilai minga giri ori ka giri wallahi ko minga bo ka giri mimi laba ijoye chega fe abil laba yoro me adamine ori kuma ma ja ay abil laba yoro no srata iga taye shekele Allah akbar e chende ula kuyate maliku kiri awoke murbo nulula jora ene malente kiri fe Allahu akbar adunga ay dambe tigi akoy horonye akoy dina tigi la kala foro ka ko kati chena de Allahu akbar honorable sirgi kuyate mi ka kuma tige ni yaay mogola wala ni yame mogola kwati chiefe o koro jere de kwate ala fe sawa ala to bi se ka chaya koro je ala mo ko awo ala to bi se ka chaya me change fola ala to ere kelene do ni ti ba fo o e chien ala to e chien o ni mo mi ko kwale te chiefe o tigi be ka fiere kwale te ala ko fe
voilà consciemment ou inconsciemment quoi bon ala te yoro mi yembalo be chogodi papa oyi ni kali donc là kwete ni kele mi ka ke awo okay en fait san chama no kiriko kele wallahi adola ni toro shibe soro wallahi ngamal don kana franga ka fokanga kele ke awo kera tuma mina a fɔra ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka minisuma gɛn awɔ ka barikani gɛn awɔ ka takuba gɛn ka sira de ka CEDEAO gɛn ka CEDEAO lajɔ a ka tiɲɛni wala ka ɲɛsin an ma awɔ o kɛra sangawuli ye bɛɛ nana fara an kan mɛ ka taa sɔrɔ dɔ b'anw cɛ la awɔ n'o y'an malidenw dɔw ye awɔ kɛ walahi ni faransi kɛra fɛn min ye awɔ olu ka jugu faransi ye siɲɛ 30,000 ni minisuma kɛra tiɲɛni fɛn min ye olu ka jugu minisuma ye siɲɛ 70,000 ni kɛlɛ in min filan da la ni futinɛ don ka ɲɛsin a ma mɔgɔ b'anw cɛla yan olu ka jugu ni marifa tabagaw ye siɲɛ 100,000 Kuyate an ka jamana kɔnɔ yan kuma in ye tiɲɛ dɛ hali o don n bɛ k'o fɔ dɔ ye honorable Sigi Kuyate n ko ni ko c'est-à-dire faransi bɛ min kɛ an na a tɛ tali kɛ tilennenya la quoi o de y'a to an tɛ faransi fɛ mais an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan min bɛ o ɲɔgɔn kan na o yali danfara b'o fana ni faransi cɛ wa karamɔgɔkɛ ne de k'i ma diɲɛ fan o fan awɔ n'a fɔra ko ka yɛlɛma don jamana maracogo la awɔ a bɛ fɛn damadɔ de ko fɔ a fɔlɔ fɔlɔ o fɔ an ye a ka miiri dɔ ya conscience a filanan a ka kiiri n'o fila tɛ foyi tɛ tiɲɛ Allahu akbar le changement de mentalité awɔ kɛ et le respect ce sont et la justice Allahu akbar changement de mentalité et respect de la loi nin fila u y'an kɛli a bakolo de filɛ nin tɔ bɛɛ bi fɛn o fɛn m'a kɔnɔ o bɛɛ tɛrɛmɛli de ni nin fila ka ɲi dɔrɔn baara ka ɲi tɔ bi tugu o de la Allahu akbar nin ye tiɲɛ ko ninnu ye motɛriw ye k'a tɔw y'a ma ɲɔgɔnlɔ ye a tɛna fɔ ko n filɛ ka min f'i ɲɛna nin ye ko o ye a jaba dɔ kalan nasira kumaw ye dɛ a b'o kɛ nin ye maaya yɛrɛ kuma ye nin y'an ka somɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ kuma ye nin tɛ tali kɛ Sorbonne kalan na i bɛna mun ye awɔ min gɛlɛyara an ka jamana kɔnɔ tuma bɛɛ wagati bɛɛ o de ye an bɛ maa kɛlɛ awɔ an tɛ wale kɛlɛ o la awɔ an bɛ maa kɛlɛ awɔ mɛ i b'a sɔrɔ an bɛ ka maa min kɛlɛ an bɛ k'a kɛlɛ ni juguya de ye quoi mɛ k'a fɔ k'an bɛ k'a tigilamɔgɔ kɛlɛ ni sɔnminna ko dɔ de ye an yɛrɛ dalen don a la k'an bɛna min turu k'o bɛna to an ye san caman o tɛ kɛlɛ la o tɛ yen c'est que kɛlɛw bɛ kɛ ka taa sɔrɔ vision tɛ yen wa kuntilenna de tɛ yen Nelson Mandela ko de ma ko ye perte de temps de o ye k'i ka tuma dɔ tiɲɛ de ye Falaki Mandela sɛgɛ kamalen maa min nana sigi jamanadenw fɛ awɔ ko malidenw ka kitiko mako awɔ palais de la culture Amadou Hampâté Bâ wallahi magistraw y'an wele awɔ dɔw ka bɔ fo Tɔnbɔkutu awɔ dɔw Bamakɔ yan awɔ dɔw fo Kayi yan awɔ ko munna an b'a ɲini k'olu yɛrɛ associer a la bɛnni na nin y'a hɔrɔnw mankan ye dɛ nin y'a danbetigiw mankan ye nin y'a kabilatigiw mankan ye dɛ honorable ko f'olu ka associer a la o y'a sɔrɔ o don awɔ jamanaden minnu bɛ kule la ka jamana danga ko kiri ma ɲi jamana kɔnɔ awɔ o jamanaden kelenw bɛ kule la tugun ko nin ye janfa de ye o ko kelen na o kɔrɔ cogo dɔ ni jamana in denw fanbaw la n b'o dɔn de awɔ kɛ u ka ɲɛnɛmaya bɛ nin de kɔnɔ dɛ cu ca tafan tɛ ye dɛ i yɛrɛ ka kuma ko n b'a la n t'a la ko a bɛɛ hɔrɔnkan n y'a fɔ n m'a fɔ ne ko n ko n'o kɛra hɔrɔnkan ye o na kɛ hɔrɔnkolonkan ye dɛ ayi dɛ n m'a fɔ n y'a fɔ a bɛɛ hɔrɔnkan a tigi mun bɛ fɛ ka mun de fɔ i b'o de ɲini k'o dɔn awɔ ale ta sadi n'a ka d'a ye sɔgɔma a b'a fɔ zone o ye hɔrɔnya ye tile fɛ a b'a fɔ ko noir a bɛɛ y'o kelen ye o b'a fɔ ne ni ŋaniyaw de d'accord ka taa sɔrɔ kɔrɔ wɛrɛ b'a la jeliw wele min t'o ye
julu ko ni me min fɔ dɔrɔn kuyate ni me min na m'o la bawo kɛ ni n t'a la n t'a la ni n b'a la ko kun ni n banna la n banna la ko kun ni ne y'a kɔrɔjɛ yɛrɛ karamɔgɔkɛ nin kɛnɛ in de kan kuyate bɛn ko adama bɛn jara ko a bɛ se k'a mɛn don dɔ ko mugu y'a kirin quoi k'a bɔ k'a bin o kɛra o fɔra n jɔlen ɲɛna ko a bɛ se k'a mɛn ko kisɛ y'a ta jagi la awɔ o fɔra n jɔlen ɲɛna dɛ manden sɛgɛ o k'a bɛ se k'a mɛn ko a tununa ka bɔ nin dugukolo in sigi kan tɛp k'a bɛ se k'a mɛn ko a tununa ka bɔ ɲɛ ka ye la mais ko an k'an jija kɛlɛ in kana bila n yɛrɛ kun bɛ n'o de fɔ n ko a kɛlen ka nin kuma ninnu bɛɛ fɔ a donni kama sali in sumana i ɲɛ b'a la cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ mais a y'i kanto o yɔrɔ la fana a ko a mana tigɛ ɲa o ɲa ma ko kɛlɛ in kana bila an b'o de kɔnɔ bi karamɔgɔkɛ o dɔgɔkun de la o dɔgɔkun de la manden sɛgɛ campagne wulila mugu kirinna quoi kuyatɛ manden foroba jeli kan wallahi usmani fana ye ngɔni kan fɔ yan dɛ usmani fana ko k'ale ma foyi faamu o la ko mugu cilen foroba jeli la i ye ko n'ale siran dɛ karamɔgɔkɛ siran ko do wallahi tɔgɔma siri jugu quoi wallahi o de kama awɔ kɛ maaw k'u jija aw minnu sɔnna k'aw yɛrɛ danbe ka taa ɲuman ma awɔ cɛ kiri ka jaw la sa o sinɔ manden sɛgɛ ɲininkali de b'o yɔrɔ la k'a fɔ mugu min kɛrula manden foroba jeli la ɔ ko a kiri ko a bɛ da jumɛn na a bilala da jumɛn na maliyɛnw bɛ ni ɲininkali kan na dɛ sɛgɛ n kɔni bɛ ni ɲininkali kan na su ni tile karamɔgɔkɛ kiri mugu cira ka bɛn 22h14 minutes le 24 novembre Allahu akbar au 24 novembre 1974 je crois a fɔ ko déclaration et droit et devoir des journalistes o fɛnɛ walakila ka bɛn o don de ma bɛnsɛma ɲaari wa ou bien Allahu alam a kɛra su min na awɔ kɛ o y'a sɔrɔ Sa Majesté le grand saxe bɛ k'a fɔ de ko o dugusɛjɛ baara in kɔnɔ ale bɛna walan sɛmɛ Allahu akbar o su de mugu cira ne yɛrɛ la o y'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen ka kɔ dɔ ko k'a bɛ se k'a mɛn ko mugu cira la dɛ wallahi ne yɛrɛ kɔni kɛlen ka nin kuma ninnu bɛɛ ka nin ko ninnu ɲɛ ne yɛrɛ kirila o la ko mun na ne ko ko bɛni ko ko a ka ɲɛnamaya bɛ kunbala na ko mun na ne y'o fɔ quoi n ko parce que bɛn de y'a fɔ o tuma a fɔra minnu olu m'a mɛn de ala ka n'i don kiri kɔrɔ wallahi n'i donna kiri kɔrɔ i bɛna dɔn k'a fɔ ko ko bɛ yen n y'a kɛ o n m'a kɛ o i b'o kuma o jɔyɔrɔ b'a la dalilu jɔyɔrɔ de b'a la mais honorable ne ka faamu na kiri yɛrɛ bɛ labaara dalilu ɲini de kɔnɔ an bɛna n da don o de la kɛ o de kama studio bɛ na de ale sinon ni kiri ko ni dalilu ko bɔ a la ne dalilu bɔ a la non mais ni y'o bɔ a la n'i ye ko anw wele kiri la anw maraka dɔn an bɛ se ka dugu bila fɛn min don n bɛna f'i ye fɔlɔ manden sɛgɛ i k'a faamu bon fɛn don kiri tigilamɔgɔw bɛ se ka sɔsɔli k'a jaabi kunna a kɔfili kunna quoi kiri tigilamɔgɔw yɛrɛ magistrat contre magistrat de don on se compris pas magistraw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a ko kan nominɛba o ni kiri tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kan nominɛba procureur awɔ o ni juge bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kan m'a faamu fɛn sɛbɛnnenw tɛ de honorable awɔ n bɛna o sinon a kana na kɛ a ko k'a b'a ɲɛfɔ an b'a lamɛn de o mina m'a faamu awɔ sɔliladonkɛbagaw ni kiri tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kan n'o ye avocat ye o siratigɛ la awɔ ni maa bɛ taa kiri la quand tu es saisi par la justice awɔ walima ni maa bɛ taa damakasi kɛ awɔ walima ni damakasi kɛra ka taa maa min juguya la awɔ bɛɛ bɛ taa de ko i bɛ n'i ka dalilu na n'a ye i bɛ na n'i ka dalilu de ye a jɛlen c'est la guerre des dalilu sariya sira fɛ a bɛ f'o ma ko argument
na ni ye mi prétention e bi na ni dalu mi e bi ka mo yino dalu noka o dola abo ni ma bi takiri la c'est à dire que ni ma bi koko ke abo i b'a sɔrɔ i b'i ka dalu fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ yanni kiri don bɛ se kiri bɛ se ka taa sɔrɔ i ka bolon i taw b'i bolo kɔrɔ nka ye min bila i bolo kɔrɔ i ta de ye quoi o tɛ kiri ta ye tɛ kiri ta ye ka taa sɔrɔ kiri dɔ fana y'o fɔ dɛ sariya dɔ fana y'o fana fɔ koyi o de kama awɔ n'an nana parcelle OM 45 OM 49 49 OM 49 Kalabankoro karamɔgɔkɛ i bɛ nin yɔrɔ in dɔn nin yɔrɔ de min ni a dira maa dɔ ma c'est à dire que a bilala maa dɔ ka c'est à dire que hakɛw kɔnɔ awɔ kabi le 17 décembre 1996 Allahu akbar 96 novembre kalo tile 17 2,296 wɔɔrɔ n'a ti ɲini ka kɔrɔ ni Amidu si ye awɔ kɛ o siratigɛ la awɔ a bɛ fɔ min ma ko IGM Institut géographique du Mali olu ka liste kɔnɔ awɔ a dira maa min ma numéro dɔrɔduru min b'a la awɔ o n'o tigi tɔgɔ bɛɛ de filɛ yan base de données base de données kɔnɔ awɔ kɛ hali sini o de bɛ yen o de bɛ yen o ma falen ni ye Segu Cam ye o Segu Cam awɔ o nana yɔrɔ in feere Seydou Kulubali ma yɔrɔ in feereli sira fɛ awɔ u taara se notaire de ma ni notaire bɛ yɔrɔ feere sanni feere tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ awɔ ale fana bɛ wuli ka taa se dugukolo dibagaw ni dugukolo baarakɛlaw de ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma donc o bɛɛ kɔfɛ awɔ ale ka sɛgɛsɛgɛli kelen kɔfɛ notaire ka k'a sɛgɛsɛgɛli dɔn min bɛna feere o de ye kari ye awɔ min bɛna san o de ye kari ye min bɛna feere est ce que o n'a feereli ka kan wa ka kɛ ni o ka sɛbɛnw ni dugukolo yɛrɛ tiɲɛtigiya ye c'est à dire dugukolo hakɛ tigiya ye ka ɲɛsin maa dɔ ka hakɛ tigiya ka ɲɛsin dugukolo in ma o b'o baara kɛ n'o ye baara kɛ notaire bɛ sɛbɛn kɛ ani ɲɔgɔn cɛ notaire ka sɛbɛn fɔlɔ-fɔlɔ kiiri tigilamɔgɔ bɛ min fɔ dans le jargon juridique o de y'i ka kɔlɔsi fɔlɔ-fɔlɔ ye quoi c'est à dire que o t'e ka dalu fɔlɔ-fɔlɔ ye kosɛbɛ o sɔrɔla dalu filanan min nana sɔrɔ o de yɔrɔ bɔra Segu Cam tɔgɔ la sisan ka na yɔrɔ bila Seydou Kulubali tɔgɔ la transfert kɛra maintenant base de données kɔnɔ Seydou Kulubali de bɛ yen Seydou Kulubali o y'a feere Fanta Jara o Fanta Jara yɔrɔ jɔra magasin 20 ani kɔ mɔgɔw b'a kɔnɔ u bɛ ka kalo sara u b'u ka baara la 2010 san 2010 mairie de district de Bamako nana fɔ Adama Sangare mairie district Adama Sangare mairie district i b'a to o cogo la ok Adama Sangare fɔra dɔ kɔ dɔ fana bɛ fɔ ale fana kɔ tiɲɛ dɔ fɔra kɔ mairie district nana awɔ kabi yɔrɔ ye morcellé sɛbɛnw b'an bolo wagati koron kama an tɛna minnu kalan mairie district ye sɛbɛn bɔ ka yɔrɔ morcellé o morcellement décision attaquera k'o annuler ka bɔ yen k'a fɔ ko yɔrɔ in ko maa ta don wa ko yɔrɔ in yɛrɛ bilala valeur la ka taa o bɔra yen san kelen o kɔ awɔ 2011 tuma min na kabi libi la oyi titiri dɔ nana bɔ yɔrɔ kan 211 mais yanni titiri bi bɔ
laɲini kɛra awɔ ko ka yɔrɔ la tɛmɛ c'est comme n'a fɔ yɔrɔ de don a bɛ yen jamana bolo yen maa ka hakɛ t'a kan a laɲinina n'o de ye a fɔ ma ko convoitise non a yirala jaabi kɔnɔ ka bɔ urbanisme yɔrɔ ko non ko nin yɔrɔ in ko maa ta don k'a bɛ maa tɔgɔ la o lettre retour a bɛ rapport kɔnɔ yan ko nin tɛ concurrence bogotigi ye ko nin woro bɔlen don nin kɔɲɔ kɛnbɛ o bɛɛ la ko ayi ko woro wɛrɛ bɛ yen dɛrɛ man wala barke ma ni k'i ma non sɛgɛ nin tɛ yɛlɛ ko kuma ye dɛ an kɔni bɛ k'a fɔ ka yɛlɛ mɛ nin tɛ yɛlɛ ko kuma dɛ kabako don 2011 fɔ bi nin ko ninnu b'an sen kɔrɔ hali sini da de bɛ ka don o la ɲɛ kelen ma sɔrɔ a la karamɔgɔkɛ e ka 2011 tigɛ ka bɔ bi la dɔrɔn karamɔgɔkɛ tɛ san 16 ko ye kuyatɛ sisan kelen nana kɛ awɔ Seydou Kulubali ani maa min nana awɔ titiri donc Fanta Jara yɛrɛ ma wa wele a ko la bilen sa ayi ale ma wele o ko la sabu kɛ o bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan awɔ e bɛ yɔrɔ feere tuma min na a feere wagati awɔ yanni ko bɛɛ ka yɛlɛma tɔgɔyɛlɛmaw ka kɛ ko dɔ bɛ don a kɔnɔ donc a bɛ e maa min tɔgɔ la a yɛrɛ bɛ wuli kɛlɛ la e de bɛ wuli kɛlɛ la d'accord sisan awɔ komi a bɛ na fɔ sisan yɔrɔ in sariya dɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan tuma min na anw bɛ sigi kɛ sigi min kɛra le 12 novembre 2022 tu sais ma tumada ninnu an tɛ ɲinɛ o kɔ quoi parce que a tumada ninnu ni ko de bɛ bɛn ka fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔkɛ a bɛ sɔmɛ a bɛ to hakili kɔnɔ i tɛ se ka ɲinɛ a kɔ diɲɛ kɔnɔ hakili b'a la ko parce que jamanaden fanba ka juguya don dɔ don Allahu Akbar jamanaden fanba ka janfa don dɔ don jamanaden fanba ka jamana tani parce que kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ dɛ n'i kɛra den kɛni ye k'i bɛ sɛbɛ de la i n'i furumuso ɲɔgɔn cɛ i n'i woloden ɲɔgɔn cɛ hali n'i wolomasa ɲɔgɔn cɛ kana kuma foyi minɛ ko fu don m'o f'i ye dɛ ko nin bɛ tɛmɛ ten tout est quelque chose non kuyatɛ bawo ni jamana in denw u fanba bɛ min kɔnɔ ko n'i y'a kɛ ni faso ye ko danga b'i kɔ quoi u t'a bila dɛ o logique de bɛ bɛɛ bolo non u b'u bolo de dɛ u t'o f'i ye sanfɛ quoi mais i ka dɔnniya kan ka dɔn k'u baara cogo y'o de ye u lamɔna n'o de ye u b'o de dɔn o ye tiɲɛ de ye o ye waɲɛ de ye u b'o de dɔn o de kama awɔ ni kiri wulila u bɛɛ b'a ɲini ka don u kɛrɛfɛ u kɛrɛ kan quoi maa si t'a ɲini ka don i tilennen bon bɛɛ bɛ k'a ɲini n b'a tigɛ cogo dɔ la ka kɛ n tɛ quoi o de ye kuntala janya jamana in kɔnɔ yan ko fɛ kɔlɛ parce que u bolo ko wari b'a bɛɛ ɲɛnabɔ i b'i si kɛ waribɔ la kiri tun tɛ ban kiri nin tɛ ban dɔ tɛ sisan mun nana bange kuyatɛ don min na sigi kɛra le 12 a kun ye ko arrêt dɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ cour suprême na min b'a ladan ko ni yɔrɔ kelen kɛra tigi 2 3 4 20 ani kɔ k'a bɛ lajɛ fɔlɔ min ta ka kɔrɔ k'a bɛ d'o ma arrêt o ye sariya dɔ de ye quoi awɔ sariya kiiri c'est à dire que sariya kiiri dɔ tigɛlen awɔ ka bɔ kiiri bonbaw la o bɛ wele k'a fɔ ko arrêt ne ye bɔlaw ye sɛbɛn 2 yeli awɔ o de kan ka kɛ balawu ye awɔ mais yan jɔn ko f'a bɛ ye de ko min ta ka kɔrɔ min ta ka kɔrɔ min ta ka kɔrɔ o dɔ la o fana bɛ na latigɛ cogo jumɛn kiiri kɔnɔ i b'o dɔn min ta ka girin e ta ye dugutigi ye dɔ ta ye maire ka permis bɛ dɔ bolo ou bien sous-préfet ou bien préfet ka lettre bɛ dɔ bolo ou bien titre bɛ dɔ bolo o kɔrɔ b'a jira ni min ta ye TF la o de ka girin sa a dɔ la a bɛ tɛmɛ o sira fɛnɛ fɛ mais an bɛna mun fɔ nin yɔrɔ la o de kama n k'i ma n ko ni den min tɛ nin fɛn ninnu dɔn jamana kɔnɔ n'i sigilen ye k'a ye kuma na quoi i t'i ka ci fɛ a bɛ manamanakan fɔ de la jinɛkan fɔla y'a de jinɛkan fɔla de y'a de quoi o nana bange mun fɛn na awɔ c'est comme n'a fɔ
tigi fila kɛra la fɛn min dira kabi 96 96 ni 2011 cɛ ni 2011 cɛ titiri nana bɔ kɔrɔya kɔni banna de 96 t'a la mɛnɛ ale kɛ parcelle OM 49 c'est-à-dire 41 2 3 4 OM do OM do ka taa ɔ sisan a nana ye k'a fɔ komi sɛbɛn fila don an ka taa lajɛ n'a sɔrɔ dugukolo kelen ni dugukolo fila don kiri la n'a nana kiri la sisan o bɛ taa lajɛ n'a sɔrɔ kelen don quoi ni kelen don ɔ i bɛna mun ye rapport de dalen filɛ nin ye quoi rapport ninnu bɛ y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn parcelle min bɛ wele k'a fɔ ko M49 ye o b'a nɔ la o dugukolo kelen de don awɔ ko ayi o bɛ o yɔrɔ min kofɔlen don o bɛ yen o ye yen de awɔ i m'a faamu awɔ o rapport ka kuma les topographes ka rapport ye sisan i bɛna mun ye o la kuma dɔ nana bange kuma dɔ ye ko lettre d'attribution awɔ awɔ ko o tɛ yɔrɔ in na i y'o kuma bamanankan faamu wa awɔ ko t'a la ko sɛbɛn t'a la i y'o kuma faamu wa awɔ kɛ i y'o faamu wa awɔ ko sɛbɛn t'a la awɔ mais a dun b'a la ni rapport ta k'a lajɛ awɔ rapport kɔnɔ lettre d'attribution bɛ yan lettre d'attribution bɛ rapport kɔnɔ a b'a kɔnɔ mais o kan bɛ ko a t'a kɔnɔ a kɔni b'a kɔnɔ yan o kan bɛ k'a t'a kɔnɔ sisan ko nin t'o dɔn kuma ye min ye awɔ expert kɔni y'a yira ko lettre in bɛ yen awɔ lettre a b'a rapport yɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar bari m'a faamu awɔ mais o yɔrɔ la ɲininkali min kan ka kɛ o de ye o ni lettre d'attribution t'a la o n'a yelen don k'a fɔ lettre d'attribution in de filɛ nin ye awɔ kɛ noir sur blanc awɔ n'a yelen don k'a fɔ ko a ma ɲa ko yɔrɔ in bɛ nin yɔrɔ in na ye awɔ nin yɔrɔ in de don awɔ a lettre d'attribution kɔni k'a la awɔ mais n'a yelen don ko yɔrɔ in bɛ nin yɔrɔ in na k'a fɔlen don ko ni dugukolo kelen de o ye 49 ye awɔ maintenant e maa min nana fɔ k'i ta don e kan ka na ni sɛbɛn nin ye sɛbɛn min bɛ o yɔrɔ kofɔ kɛ o dugukolo in kofɔ o M49 hali n'a ma kɛ lettre ye hali n'a kɛra bout de note de ye o kan ka ye bolo awɔ bout de note min ye OM49 ye n'a ma ɲɛ ko plan na awɔ a plan de masse la numéro bɛ yen a dɔnnen don IGM na awɔ domaine na cadastre la fan bɛɛ fɛ n'i taara yen n'i bɛ réquisition kɛ a bɛ dugukolo min dɔn ni min ye normalement sɛbɛn kan ka sɔrɔ e bolo min b'o o kofɔ de pour que e fana ka se k'a fɔ tiɲɛ don a ka kɛ ko sɛbɛn tɛ ne bolo mais yasa e k'a ɲini k'a fɔ k'i b'a tigiya gosi ne la mais fo ka taa sɔrɔ tigiya e fana bɛ se ka danbe ka taa ko dɔ ma ni fɛn dɔ ye kɔni c'est clair o y'anw minnu bɛ wele ko les sujets de droit kiiri bɛ ka bolo an minnu kan an ma miiri ten o mais est ce que miiri wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin kɔfɛ cogo di miiri wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin kɔfɛ yan n'o miiri kɔni bɔ fan tɛ fan sisan a yelen don k'a fɔ ko awɔ yɔrɔ sanna notaire ka sira fɛ mun de ye nafa bɛ notaire sɛbɛn don min na an bɛ sigi kɛ sigi min n'a kɛra le 12 novembre 2022 a sigi kumakan min lakalenna k'a fɔ ko an k'o kɛ taasira ye pour que an ka hɛrɛ sɔrɔ jamana in mara cogo la a bɛlɛnna ne de y'a kalan kɛra ɲɛna Kuyatɛ laɲini dɔ ye mun ye e kuma anw yɛrɛ jamana kɔnɔdenw jamana sariya ye fɛn minnu ladan k'an ka tɛmɛ olu fɛ ko yasa an ka bila sariya kɔnɔ k'o de b'an lakana o fɛn ninnu bɛ jamana yɛrɛ bolo da jumɛn na de parce que wari de bɛ sara notaire ka nin baara kɛ sariya dɔ de y'a fɔ wari de bɛ sara ka taa transfert k'i tɔgɔ la sariya dɔ de y'a kɛ o transfert bɛɛ kelen kɔfɛ sisan i bɛna bila ni kunbalan kɔnɔ notaire ka sɛbɛn jɔyɔrɔ t'a la lettre d'attribution min filɛ o jɔyɔrɔ t'a la a transfert min kɛra e tɔgɔ la o jɔyɔrɔ foyi t'a la sɛbɛn jumɛn bɛ yen jamana yɛrɛ kɛlen don ka min yɛrɛ danganiya walima tɛmɛ sira jumɛn bɛ yen min ye tɛmɛ sira ye ko i kan ka tɛmɛ o fɛ yasa i ka lakana dugukolo ko la honorable Siriku Kuyatɛ honorable Siriku Kuyatɛ n kɔni bɛ dɔɔnin kɔni kalama
ne mo don yu to jamana ko fe ka yoro saya honorable Siriu Kuyate unane kana binin kono hali yoro min kumbu bolo ko garanti len ko ya fere kata sigino ka demba ya an kere fe jamana wala honorable awo ne mo don ko yoro saya uchune ya kelente ko min sera ka soratigi feni mangante olla honorable ako ko mi yere kono yali manganga ulo no fere ayo ke wari e ka demba ya takati sigi an kere fe jamana wala wala okay Kuyate ni kiri wulila adola kile tigala mo te dugolo barakala wallahi dugolo barakala de be obey ni kiri ko sega segele kanga ni dugolo ko sega segele kanga ka be sega segele ka ulu ka oro de la sobe kiri ko fara ka sebe unka kiri ko fara akam minon kan ka se ka kiri jalati ka kiri jalati sobe je la géomètre expert ni kiri kelen kunga awo juge do ko ka adeke awo no yeni kiri jalaka tigede anga wule an yɛrɛ juge ni dugukolo baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ka taa jɔ kɛnɛ in kan ɲininkali fɛn fɛn kan ka kɛ ko kan ka tɛmɛ sira fɛ an ka bɛɛ jalatigɛ a kɛnɛ yɛrɛ kan an ka bɔ bureau kɔnɔ an ka taa dugukolo o ma lamɛn juge dɔ y'a ka rapport kɛ Isa Kamara juge do a ko nin ko in ale ɲɛ b'a la cogo min na dɛ Fanta Jara min ye yɔrɔ tigi ye bi a b'a jo fɛ bon Fanta Jara ale bɛ ka min laɲini i b'o dɔn wa awɔ ko fa ɲɛ honorable a fɔra ko min ye yɔrɔ feere ale ma n'o ye Seydou Kulubali ye k'a fɔra ko o ni minnu nana ni titre ye k'u ye kiri kɛ Segu Cam minnu nana ni titre ye k'u ye kiri kɛ Segu Cam ne ye yɔrɔ tigi fɔlɔ ye ale y'a san o de bolo ale tilen k'a san ale ni minnu nana ni titre ale n'olu de kiri kɛ olu de taara kiri la o kiri la kuma min fɔra o de ye k'a fɔ ko lettre d'attribution ko a bɛna fɔ yɔrɔ in dili sɛbɛn tɛ yen o yɔrɔ in dili sɛbɛn fɛnɛ kɔlɔlɔ o gɛlɛya kɛra mun ye ko ninnu bɛɛ wuli wagati nana bɛn c'est à dire que o fɛnɛ ka yɔrɔ san wagatiw ma yanni sɛbɛn fɛnɛ bɛ sɔrɔ o fɛnɛ fɛ ko nana don ɲɔgɔn kɔnɔ donc lettre kɔrɔ min bɛ yen o ma jate o tɔgɔ la o mɛ n'o lettre kɔrɔ ma jate o tɔgɔ la o e kuma o min y'a feere o ka hakɛ t'o kan ko hakɛ b'o kan kɛnɛ kan ta o m'o o de kama notaire ma feerela tigɛ kosɛbɛ ɔ ni feerela tigɛra feerela tigɛlen kɔ parce que an ta tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an tɛ ka kiri kɛ koyi an ta ye anw sujet du droit anw jamana kɔnɔdenw bɛ an ka baara kɛ ni jamana sariya ye min da an b'a faamu cogo min na an bɛ baara kɛ awɔ a ko an ka tɛmɛ sira minnu fɛ awɔ donc dalu dɔw de bɛ sɔrɔ feere kɛbaga bolo sannikɛla yɔrɔ ka sanni kɛ o kan kosɛbɛ o tɛ yan awɔ o dalu o sɛbɛnciya o sɛbɛnw ni o ko bɛɛ bɛ notaire ka niveau la notaire ka sɛbɛn o y'a dan ye dɛ baara tɛ kɛ n'a ye baara kɛra n'a ye wa baara ma kɛ n'a ye géométrie ta o b'o cogo la sisan awɔ Fanta min fɛnɛ y'a san lettre t'o bolo bilen dɛ permis de b'o bolo o permis fɛnɛ bɛ yan permis d'habitation juge dɔ ko Fanta bɛ ka min laɲini n'o y'a ye sisan ko kiri min kɛra Seku ani titritigi ninnu ɲɔgɔn cɛ Seydou ani titritigi ninnu ɲɔgɔn cɛ mais ko kiri o tɛ se ka boli ale kan parce que ko yɔrɔ b'ale de bolo ka kɔn kiri ɲɛ olu ka nin kiri ɲɛ u bɛna boli ale kan ni dalu jumɛn kiri de la u b'a fɔ o de ma ko tierce opposition o ye jumɛn ye o ye a ye kiri dɔ kɛ a kiri ne sen kun t'a la ne bolo kun t'a la mais kiri nana se ne ka hakɛw de ma n bɛ wuli ka kiri in wuli ka bɔ n kan yaasa n ka bila n ka hakɛ kɔnɔ Fanta y'o de kɛ i b'a ye ko kiri dɔw kɛra min ye titiri yɛrɛ annulé ka bɔ yen kiri dɔ kɛra ka titiri annulé kiri wɛrɛ nana kɛ o kɔfɛ tugun ka titiri bila yen
Chokricho. Abora ya nanai. Ayo ameka kuma wakati misabi. Ayo mina miye. Awo. Titiri yɛrɛ b'a fɔ ko ale ye kamaboli de kɛ. Kamaboli. N'o ye ale y'a laɲini k'a fɔ k'a ka di n'o ye convoitise ye. Awɔ. Titiri de b'o fɔ. Awɔ. Mais kiiri jaabi kɔnɔ. Awɔ. O yɔrɔ ti i b'a fɔ ko ayi i m'o fɔ i m'o fɔ. Marakaw ko an ma kɔni. Titiri yɛrɛ b'a fɔ ko ale ye SN ye. Sans numéro. K'ale ye SN ye. Awɔ. Mais kiiri jaabi la. O tɛ. I ye M49 de. Ale nana i cogo de. Sɛbɛn kɔnɔ ye SN ye. Mais jaabi la 49 o M49 ale nana cogo de. Ale nana ten. Yate ni yɛrɛ ka nin ɲɛfɔli ninnu cayara mais en réalité i mana nin ɲɛfɔ cogo o cogo c'est que ne yɛrɛ tɛ nin faamu man di. Ne yɛrɛ kɔni sigilen pani kelen de bɛ nin dossier ninnu kunna quoi. Ok. Titiri min taara ka bɔ yen. O titiri seginnen o de nana i jɔ k'ale o M49 ye. Mais a ye laɲini min kɛ n'o SN ye. C'est à dire que min fɛ ka min f'i ye dɔrɔn. Ma dɛsɛ kɛ. Min fɛ ka f'i ye. Awɔ. Ni expertise kɛra. Ni sɛgɛsɛgɛli nana kɛ. Awɔ. K'a ɲini k'a dɔn fɛn fila ɲɔgɔn cɛ. Aw fila la. Ɲɔgɔn sama bɛ. Jɔn ye Alpha ye. Awɔ. Jɔn ye Wagadugu Soninke Demba Dukure. Awɔ. Sɛgɛsɛgɛli nana ye. Non e de ye Wagadugu ye. Awɔ. Nin ye Alpha ye. Awɔ. Maintenant ne nin ye Alpha ye. Awɔ. O bɛ kɛ ne numan fɛ. Awɔ. Mais sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ. E min ye Wagadugu ye ne bɛ ne numan fɛ e nana i yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛn na sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ. Numan fɛ quoi. E min bɛ kini fɛ. C'est que moi j'ai halluciné là. La hawla wala quwwata illa billah. C'est-à-dire que sɛgɛsɛgɛli kɛra dugukolo kelen. Awɔ. Sɛbɛn fila. Awɔ. Sisan a bɛna dɔn n'a fɔ sisan npogotiginin kelen. Awɔ. Den mari. Cɛ fila. Awɔ. A bɛna ɲini k'a dɔn sisan jɔnw y'a cɛ yɛrɛ yɛrɛ. Awɔ. Bon min y'a cɛ yɛrɛ yɛrɛ. Sɛbɛnw na n'o ye maire ye min signé. O de fɔlen don k'o ye M49 ye. Awɔ. M'a faamu. Awɔ. Ɔ mais ni jaabi nana bɔ. Kiiri la. K'a fɔ. Ko non ko SN de don ka taa sɔrɔ sɛbɛnw na. A fɔlen don ko dugukolo min filɛ nin ye dɛ. Awɔ. Ko a tɔgɔ. Nin tɛ SN ye nin tɔgɔ de ye M49 ye o sɛbɛn de bɛ yen. Awɔ. Mais jaabi. O bɛna yira k'a fɔ. Non ko SN ye M49 ye. Bon an b'a faamu tan de c'est à dire que an tɛ ka kiiri tigɛ. Awɔ. Mais kiiri la n'a jaabi bɔra n'a y'a kumaw sɔrɔ an b'a faamu tan de. Nin ko bɛ senna tan de. Awɔ. Sisan an b'an yɛrɛ ɲininka. Ni nin ko bɛ tan jamana kɔnɔ. Awɔ. Anw minnu ye jamanadenw ye ni kiiri bɛ ka boli anw kan. Awɔ. Nous qui sommes sujets de droit. Walahi. An b'an yɛrɛ sɔrɔ cogo di. Honorable Segi Kuyate. Parce que au moins n'a kun fɔra ko sɛbɛn don ko yɔrɔ in tɔgɔ kelen don. Awɔ. A bɛ ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ o yɛlɛla ɲɔgɔn kan. Awɔ. A bɛ ɲini k'a dɔn ni double emploi ou bien u b'a fɔ ma ko chevauchement ou bien ko empêchement ni fɛnw kiraw. Mais o bɛɛ kelen kɔfɛ. Awɔ. Ni a nana sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko non ko nin de y'a tigitigi ye. Mais hali o bɛɛ la. Ko b'u cogo la. Ko b'u cogo la. Ɔ min fɛnɛ ko k'o kiiri min ni o kɛra ka taa sɔrɔ ale tɛ. Awɔ a bolila ale ka taa sɔrɔ ale sen tɛ a bolo tɛ. Ko kiiri ka wuli. Mais kiiri kɔrɔlen de bɛ ka bolo fɛnɛ kan. Halisa. Kuyate. Mashallah. Ɔ ka taa sɔrɔ. An b'an yɛrɛ ɲininka kiiri la. Maa dɔ ka minɛ. Awɔ. K'a fɔ ko a ye maa dɔ fa quoi. Awɔ. A fɔra ko si kaso k'o b'a bolo. Mais a donnen kaso la. A ye kiiri bannen kɔfɛ. A bilala kaso la. Kiiri bannen kɔfɛ. Awɔ. C'est à dire que maa dɔ ka minɛ ka bila kaso la. K'a ye maa fa. A fɔra ko a b'a si kɛ kaso la. O kiiri kɛra bara. N'o tigi yera. Alpha n'o tigi yera. N'o tigi yera min b'i kaso la o kan ka bila sa kɛ. I t'a dɔn k'i man ka bila o. Fo tigi ka ye.
dossier dɔ bɛ ne kama e yɛrɛ b'a fɔ a ye ko kun fililen dossier ayi mais anw ɲamanadenw bɛ min kɔni faamu i bɛ taa so de. i bɛ taa so awɔ ka bonya k'i ye k'i bila ka taa so ko kiri t'i kun ka yafaw deli i fɛ fana mais o bɛɛ kɔfɛ nin ma hakili jigin kamalen dɔ ta la dɛ Ibrahim Bara ka dossier nin n'o man jan ɲɔgɔn na dɛ. c'est pourquoi kiri yɛrɛ filɛ quoi i bɛ min faamu dɔrɔn awɔ an yɛrɛ tɛ k'a ɲini jamana jɔsen dɔ ye ale y'a damana fɛn de ye dɔrɔn a b'a ka côté la n'a ye kow kɛ cogo min o y'a kɛ cogo ye wa i bɛna maliden fanba de ye na an ko de sisan ko an bɛ nin ko ninnu bila ko k'an ɲɛsin ka muso dɔ den ta k'o tɔgɔ ta bi k'an b'an ɲɛsin o de burujali ma o de b'anw ɲaga jansali bɛ k'o la dɛ o de kama ŋi ma awɔ da fɛn kelen na ne de y'a bɔ n da dɛ Kuyatɛ anw jamana in n'o ye Mali ye an bɛ min kɔnɔ awɔ an b'a dɔn sɔgɔma dɛ Allahu akbar o la an bɛ taa lajɛ n'an sera ka maa 2 ta kɛnɛ ma Kuyatɛ o ka bisimila n'o bɛ kun kɛnɛ kɔnɔ avocat min bɛ nin dossier in kɔnɔ an bɛna avocat in wele ka na kana lasigi nin kɛnɛ in an bɛna lasigi dɛ awɔ manden sigi o ka kan an bɛna lasigi quoi parce que an b'a ɲininkali kɛ quoi peut-être an bɛna se procureur ma k'u ɲininka awɔ k'u ɲininka nin bɛ se ka kɛ cogo di wala parce que n yɛrɛ tun bɛ n'o fɔ n ko yali sariya tɛ laselilikɛlaw bolo journalistes bolo ka se procureur ni juge ma ka procureur n'a ye ji procureur kan ka kuma diɲɛ don o don mais ni procureur kuma daminɛ fana a bɛ tila k'u ka kuma dabila dɛ a bɛ fɔ k'u ka dabila an y'o ye yan o fɔra an y'o 76 65 09 89 parce que ni mɔgɔw tɛ ka faamu sɔrɔ sariya la a ka kan a ɲɛ ka fɔ an ɲɛna n'a ma ɲɛfɔ sɛgɛ kunfɛta bɛ caya n'a ma ɲɛfɔ kunfɛta bɛ caya dɛ n yɛrɛ jɔlen ye juge ɲɛkɔrɔ procureur ɲɛkɔrɔ n yɛrɛ fɔ n ko ni sariya in bɛ taa fan bɛɛ fɛ et puis sens interdit an m'o dɔn cogo di l'homme de Kuyatɛ sens interdit i filɛ ka min fɔ an y'o fana dɔ sɔrɔ ko sariya ye ko birifini de don quoi c'est à dire n'i y'i sigi ka dilan kan n'i bɛ n'i da k'i kan ka birifini de sama ka biri la quoi sinon manden sɛgɛ ka nin kuma in bɛ hakili jigin la don dɔ la n donna sira dɔ fɛ dɔ nana minɛ ko nin ye sens interdit ye ne ko ne bɔra jamana kɔ kan ka na sisan ne b'a dɔn cogo di ko nin sira in ye sens interdit ye n ko plaque de kan k'o yira ko t'ale ɲɛ sira la n ko n ka cɛ nin kelen ka k'i ɲɛ sira la ko 76 65 09 89 n'o kɛra i bɛ fɛn de di o i bɛ fɛn de bɔ o de b'o latɛmɛ Kuyatɛ i bɛ fɛn de di o ye n'o y'i sɔrɔ sens interdit la a tɛ ɲɛ f'i ye dɛ i bɛ fɛn de di i b'o de fara ɲɔgɔn la wa i bɛ fɛn de di a tɛ fara a ka yiri kɔrɔ fɛn kɔgɔjikɔrɔ kuma ninnu ma sens interdit directeur ayi bon comme ni plaque tɛ yen n dalilu bɛ ne bolo ko plaque tɛ yen foyi di t'a la foyi ne bɛ taa de dɔrɔn parce que plaque tɛ yen ka se k'a ɲɛfɔ n ye ko sens interdit don a kɛla ka se k'i ka kuma in de jaabi quoi parce que fɛn dɔ de don a b'a to jamanaden b'a yɛrɛ ye quoi bon n'a bɛ nin cogo la i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo di i t'a ɲɛ ye o voilà t'a ɲɛ ye Wagadugu an ka folikan labanw di an k'an ko kɛ nɔgɔ kɔlɔnni ye kosɛbɛ yanni donna nataw la inshallah a ka d'an ye tuma dɔ la an ka kiiri tigilamɔgɔw sɔrɔ nin kɛnɛ awɔ k'u masala kɔnɔ an b'o jigi an b'u sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ oui allô mande bɛ oui ça va Mitu a diyara n ye wagati b'an kɔ an bɛ foli bɛɛ de kɛ mɔ awɔ awɔ bɛn dɔ ka taa sɔrɔ a cɛba dɔ an tɛ jɔn ala fɔ dɛ
ɲɛdɔn diyara n ye Alpha Furgalama an bɛ foli kɛ ka se an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ni waati la ko an bɛ sunkalo la halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka a musaka tɔ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye alamisa wɛrɛ Ala k'o fara an si kan ka bɛn ni ba jɛnɛ ka lɛfɛ ye. musaka wɛrɛ bɛ sunkalo la musakabɔ bɛ sunkalo la dɛ honorable depuis a ma daminɛ fɔlɔ n ka y'o kuma fɔ yan musakabɔ bɛ sunkalo la dɛ suntigɛ musaka ka bon dɛ Wagadugu Senige honorable Serigne Kuyate folikan laban minnu b'an bolo o folikan ninnu an b'an sinsin dugawu kan voilà an camarade commandant yana i ka taa yɔrɔ jan kɔri kunna a tɔtɔ suntigɛ la ne fɛ yen kɔrɔ maa miiri a kunna de ko ne bɛna taa musakabaw de bɔ ka kamiw ni sɛw ni fɛnw kɛ ayi bon honorable ne yɛrɛ an ye sun tigɛ an wulila ka taa anw ɲɛ tɛ enveloppe la ne découragera o de y'a to ko an taatɔ donc a kɛlen don ko o de ka aw yɛrɛ ka bon u y'an dege o de la o an kɔni bolo sisan n'an y'a kɔlɔ fa an wulitɔ escalier la dɔrɔn i bɛ sin ka den ka enveloppe dɔ d'anw ma mais ala ne bɛ sɔn ka maraka wele n tɛ awa ka de b'a sumu kutu Sidiki Kuyate kara de enveloppe ɲɛna nɔ a cɛ yɛrɛ la mabɔ kulu ta in na dɛ marakaw jigitɔ ka bɔ sugu kɔnɔ e yɛrɛ bɛ bali min na dɔrɔn kare fara jama la mais alhamdulillah suntigi a kɛra lawasa ye kɛra hɛrɛ ye jimi o mina ka kengele b'a ni Lipton kalan o mina furufuru ni ŋɔmi awɔ mɔni après ko mina tɔw bɛ kɔfɛ ne ko n ko non ne bɛ taa sinon lemuruji mina o kɔfɛ an ye naji dumanba k'o dun o bɔ ko fɔ enveloppe enveloppe o de tun b'a tɔ dafa a da filɛ ka maga musaka kɔnɔ a tɛ wele bilen o de kuma parce que directeur o fana kuma dɛ Alpha Kulubali an kan ka foli kan laban kɛ sinon enveloppe ko ma y'a la sa mais min sɔrɔla barika b'o la yarɔ nin wagati baraji ɲini kalo don quoi e kuma ko camarade ko ye mun kɛ a bilala dɛ voilà an bɛna dugawu de kɛ an camarade ye n'o ye Adama Ben Jara dit Ben le cerveau ancien commandant ancien mouvement de Yerewolo debout sur le rempart kasoden tɔgɔ ye bɔ dɔn bon c'est que fana y'o fɔ an ye u ka wari bila ka na an ko f'u ye cɛ donc tɔgɔ dɔ dara la ye fana n'i bɛ kaso la tɔgɔ bɛ da la dɛ n ko ne tun bɛ wele ko vieux père vieux mɔgɔ donc u y'o dayɛlɛ yen dɛ vieux père i t'a don fɔlɔ kɔrɔbalen i dɔgɔkun kelen ni dɔgɔkun fila i bɛ wele ko zonkurani o ye zon kuma n bɛ i fɛ sa awɔ parce que a bɛ dɔw fana kɔnɔ ne maa o maa ye bon u b'o kɛ tulon kuma don ɲɔgɔn cɛ mais e ta waati nin n'a fɔra e ma ko zonkurani a bɛ ɲɛ bilen mais e yɛrɛ fana bɛ tila k'a fɔ dɔ ma ko ko donc o ye dunanya sinukanw don zonkurani honorable Serigne Kuyate an camarade Adama Ben Jara dit Ben le cerveau an bɛ dugawu de k'a ye bɔdaw ye Ala subhanahu wa ta'ala ta ye Ala ka bɔda kɛ an n'a ye Ala k'a ɲuman bɔ kana yɛrɛ ɲuman sɔrɔ munna anw bɛ sinsin ale bolo non le katibi bɛ don jumɛn ma dɛ le katibi bɛ dimanche ma le kati de bɛ dimanche ma awɔ a bɛ bɛn a bɛ dimanche de ma donc an bɛ sɔn an ka le kati kɛ le 8 ye ayi an b'an ka le kati kɛ mardi don ayi le kati lundi nata de don dimanche nata de le kati ya awɔ an sini an b'an ka le kati kɛ sini dɛ sini n'Ala sɔnna sini donc arbi honorable Serigne Kuyate an kɔni an bɛ continuer ka delili de kɛ an camarade n'an commandant ka ko la sabu k'a bila ko jamanadenw mago b'a la ko jamana mago b'a la an y'a mɛn jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka laseliw la ko kɛlɛ b'an ni maa minnu cɛ k'u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila donc o tuma kelen donc i ka kɛlɛkɛlaw ani ka wulikajɔkɛlaw donc n'i y'olu fana sɔrɔ k'u bila i bolo kɔrɔ tuma dɔ la i mago bɛ se u ma kama an bɛ Ala deli bɔdaw la o bɛ Ala bolo Ala ka bɔda kanu n'a ɲɔgɔnna bɛ gɛlɛya kɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka bɔda kanu bɛɛ lajɛlen Kuyate sisan i bɛna ni affaire in na i bɛna ɲininkaliw de sarada min bɛna kɛ na ne b'o jaabi n'an bɛna kiiri tigilamɔgɔw wele ka na u ɲininka ka jaabi di nin na karamɔgɔkɛ an bɛ ko o ko la ni kiiri ma tilen an tɛ bouger fu don karamɔgɔkɛ ne de ko a ma n'a ka ɲala ko n'an ma ɲala maliyɛnw kuma ka ca